Comprendre la femme. Anga muso femme nyasa. Anga makoro ba fanya na kambena togo ananjamu dibina. Togo kanganjila jana me jena tike kono anga matakafa. Walsa domina na miniji dogo ya anga fendo to anko. Kode togo yi. Oda tu akana nye kumabe kalo kono nshi kele. Anga muso ta muso fitne yeleun. Minu ba do togo yi minyi. Minu ba do ka fo ala kan bela jelen kisi. Bofu safuma minun kele no ko jena tiketa kanyeshi uhana manyengo to demenima biani son jalen ba de be muso chesirele keneka ba sa mami ba mbulo bi amse ka fa be fale de ma ko si se ba de mbanyuma ko ma tabe balo atafe ngamba da leta ale de un be balo ma auto fe parce que ale kele no ka ere de un black refe ka mato ko de gere ala ani son jalen ba bi Ambe la voix des sans-voix, la tata nationale, Madame Jawara Bintou Koulibaly, ambale de Kakenekambi. Ni encore Moussoutia Sirili, Kenesirili. Mbalwake mbalomso du black afsala dawli ore kama minye emission musoya aka jam kan kenele mimbe no musuke sirlenyi kalo wo kalo kayelen da musu badoka nin kalo ina abdul kalo minye Madame Jawara Bintou Koulibaly wele blala alima minga wuli kajo baraka ka bu fuka tafo atuto bi armania sabatili kunyo bela jelela 1980 le metria baraw ayo damna nyoron jamana ka nyoron du Sahel la maîtresse biologie ani économie familiale bolengwala armadin aka usaka lafasa chukomina ani maya bisika ke fen sabatilenye dangar kana ke mashila ka bebla ika minen kondana minyi ulika jo barawi ayo damne odekama 1998 minye jere jakulu min sigilme muso tola bi wala saka saka ko akew lafasa Madame Jawara sindola obara damne na association pour le progrès et la défense des droits des femmes na adama suna kanye APDF kata oduna kana blabila jere jakulu chamam be no munu nyi akela fasa tonyi munu lokol metru ulu tola walma jere jakulu wara munu be no ina fo coalition malienne des droits des enfants asindro ne bela la wala sa ubsaka jiri wachugo mina odekama minye jere bamu mike sanwosa ni jima be nyon soro akeneka Beijingo 2002 ayela okeneka kata oduna kana blabila madu maminti madu le ble akawla fasali kola muso dimsala kaw akaja armadiya kasaka sabati dakune kele sa 2017 minyi alama hinena Madame Fatmata Sire ale tayani kofe amse ka fo min ngoni ni Madame Jawara Bintou Koulibaly ale na ko nyemine anana minyi jere jakul min APDF anana bla o ma nyemayala kata oduna kana bla bila mima frake suru ka fuma boala odekama ayo akli tola ablikalo kleta ani saba sibiri do sona feneka kan tan wati minyi kunguni nyenyenyi Madame Jawara Bintou Koulibaly ka wulika joka ababla jele soro radio ani telejuluba kan musoya mieux comprendre la femme anga muso famia ça. Tanti, ibi simla ni sokoma. Ça va? Oui, ça va. Bashitila. Tanti chegoto bole no de. Avec quel Ay ko ni ibe ni doni ba ni muso chama babi kuna. Bonata bet tu gardes le sourire. Ah ouais. Vraiment yanga wele jabi bi ajara ni kosebe. Ambo aka ankara mo Abdou amba fo ka bale mando kale mankame anye seke luke ka parcours ka amba do ka fo ya damne ni école karamo yayi dondoni kani sendo hada madon ka hake la pasalila kengera na la fem nyom musula ka ani demise musomao nga yana nga so bema joni yere tanti Bintou Koulibaly ibangena mini mese ko fo ibe aketo et puis amba do ka fo tabaka la dubado Barça ni ma philop ni ma cheginye. OK, donc yé Johnny Denyi, i korbayarami, yé premier cyclique école du Mauna. Bismillah kumba. Mwelele ajaranye. Mogoni fi. Baba na ngo kumado. Ku foli chibe kana to isa ya doma. Yé ni minke ajaranye. Kayira kafo mbe mina adone ndonye. Ujaranye. Donc, on est Bintou Koulibaly. Né le la 1954, Bamako. Ah, donc, Bamako, regardez. Na fa quand on rata celui qui est la soya. Ah ouais. Né le la Bamako.
mais ne nga kalan kɛ région ni cercle la parce que ne fa kun ye commandant de donc anw ye yɔrɔ caman kɛ an ye dunanguruw kɛ an ye mɔptiw kɛ an ye gawo Bamba ne fa ye retraite ta k'a to Bamba donc ne man ka école kɛ yɔrɔ kelen n ye DEF sɔrɔ Bamba de kɛlen ka DEF sɔrɔ Bamba bɛ fan jumɛn Kulukɔrɔ ou bien non Bamba to ye Burɛmu fan fɛ Bamba fo tiɲɛ don fo terroriste kun nana k'a minɛ san dɔ la jagoya fugu tiɲɛ don a ye kun ye yen kɛ mon père a fait 9 ans là-bas a ye san 9 kɛ a ye retraite ta k'a to Bamba de donc il a marié une femme Soraye aussi ne dɔgɔninw bɛ Gawo ye donc ne ma kalan kɛ yɔrɔ kelen maintenant n passelen n nana Banankɔrɔ yɛlɛma san ka kɛ ENTF o san a fɔlɔla anw de la ne école des maîtres en 113 ne ye fɛn kɛ an ye ENTF kɛ an tilala 78 de sa n kɛra maître ye n ka poste fɔlɔ bɛnna ɲɔrɔ ma bio ni physique chimie bio enseignement ménager ok donc n ka poste fɔlɔ bɛnna ɲɔrɔ di Sahel ma n ye san 3 kɛ donc n bɔra yen en 80 ne bɛnna yen n bɔra yen en 1980 donc depuis n bɔra yen san n bɛ Bamakɔ yan n ye franco arabe kɛ ka école Tomukɔrɔbugu école kɛ n ye retraite ta k'a to Kandigi la alhamdulilayi awɔ diyara n ye an balimaw an b'aw fo kɔbɔleɲuman dɔ sɔgɔlen na ka radio Mandi la n'o ye Joliba FM ye 105.0 Bamakɔ n'a lamini 100.1 Segu n'a lamini 103.8 Sikaso n'a lamini minnu fana bɛ k'an ta waati in na direct la Joliba TV News kan b'aw fo kɔbɔleɲuman dɔ canal 237 Mali Vision 252 minnu bɛ k'an ta fana bɔlɔlɔ siraw kan n'o ye musoya page ye Facebook kan MUSKLOYA foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini aw fɛ dɔrɔn a ka jɛmukan ye aw ka aimer ka partager kosɛbɛ walasa tɔw fana ka bɔ a kalama minnu fana bɛ ka kungo ta Twitter n'o ye X ye ani LinkedIn ani YouTube an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini aw fɛ dɔrɔn jɛmukan ye aw ka se ka aimer ka partager kosɛbɛ walasa maa caman b'a dɔn k'a fɔ Mali musow cɛsirilen don wa tiɲɛ na Mali bɛ diya barisa baara bɛ ka kɛ baarafin bɛ ka kɛ jamanajɔ kanu bɛ adamaden caman dusukun na Tanti Bintu Kulubali je crois que ale ye o dɔ ye tanti an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲɔgɔnkaw fo kosɛbɛ barisa an b'a dɔn i ka poste taara yen de ne mamuso fila bɛɛ ye ɲɔgɔn ka ye kelen Madina Lahɛrɛkan ye kelen ɲɔgɔn ka ye donc vraiment n ka foli bɛ ɲɔgɔnkaw ye kosɛbɛ donc an bɔra sisan nɔ école maîtriya la mais k'i t'o la dɔɔni an b'a dɔn k'a fɔ droits humains o kanu nana don i la n'o ye adamadenw ka hakɛ lapasali ye an y'a mɛn k'a fɔ i ye baara kɛ avec la COMAD min bɛ ɲɛsin denmisɛnw ka hakɛw sabatili ma fo k'i don APDF la n'i ma fili fiyewu APDF tu tigɛbagaw i b'olu cɛ la nin kanu nana i la cogo jumɛn mun y'a to ye i bɔra l'école karamɔgɔya la ka i ɲɛsin hadamadenw ka hakɛ timɛni ma bon école karamɔgɔya kɔnɔna na an ye fɛn caman jateminɛ denmisɛnninw na parce que an y'a ye fɔlɔ k'an to école la ni denmisɛnnin kun ye npogotiginin ye kɔnɔ ta npogotiginin de bɛ gɛn cɛmanin bɛ to école la bon fɛn caman bɛ yen min kɛra an ɲɛna donc an kun t'an kun don yɔrɔ dɔn an t'an bɔ yɔrɔ dɔn an bɛ an ka maîtriya de dɔn mais o kɔnɔna na Bamakɔ nana Bamakɔ sigi la n donna organisation fɔlɔ min na o ka Winrock International Winrock ala ma hinɛ na Hule la Hule kun y'a présidente ye wagati la donc fɔlɔ la ka don o de la n tora o kɔnɔna de la APDF créelen kun bɛ yen n terimuso dɔ bɛ yen ale ye sisan ale de ye commune 3 kafo présidente ye n'a bɛ f'a ma ko Madame Diallo Madame Diallo fo présidente fo n b'a fo donc a nana ma ko Bintu a ko ne ma kalan a ko an tɛ APDF créé Bolibana a ko an ka taa Fatumata Sire fɛ yen an ka APDF créé o y'a sɔrɔ déjà n b'a ka ko kɛtaw mɛn quoi donc an taara o la an ye bureau sigi ale kɛra présidente ye ne kɛra secrétaire général donc depuis lors Fatumata Sire bɛ ne wele ni cours tɛ n bolo o y'a sɔrɔ an bɛ tubabu kaburudo min bɛ Bamakɔ kura an ka siège tun bɛ yen donc a bɛ n wele ni cours tɛ n bolo n bɛ taa dɛmɛ an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ n bila ka taa APDF représenter rencontre la a bɛ formation di yan an taara o de kɔnɔna na bureau de renouvellement nana se renouvellement selen o kɛra centre islamique la o la n donna bureau ba la comme secrétaire à l'éducation et à la recherche alhamdulilayi ne tun b'o poste de occupé a ye poste ɲɛnama ye donc o la a tora o la n bɛ formation kɛ ka n dege projet sɛbɛnw na ka fɛn kɛ donc
kɛra APDF pilier dɔ ye parce que n kun bɛ APDF projet bɛɛ fɛ éducation et recherche a bɛɛ y'o de ye awɔ donc n tor'o kɔnɔna de la sa an bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ donc a kanu ani n y'a ye a bɛ taabolo min na n b'a dɔn tiɲɛ b'a bolo donc n ye baara in kanu à travers elle aussi an b'a fo a bɛ yɔrɔ min na a bɛ Nɛma Sobi an b'a Fatumata Sere Jakite an b'a dɔn k'a fɔ ale de a bɛ kun a bolokuru n'a faden baninu n'a fatuwaw ko bɛ dara kan an ka hakɛ sabatili la parce que a ma faamu ale bɛ a kan bɔ kuma min na a y'a sɔrɔ maa caman ɲɛ ma yɛlɛ hadamadenw ka hakɛ sabatili kan ala ka badabada dali nɔgɔya ye an b'a barika d'a ye a ye tu min tigɛ alhamdulilayi bi fana je crois que e fana kelen don ka jɔyɔrɔba jɔ ɲɛji cɛ la donc an b'i fana fo halisa ala ka si ni labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ko maa ma yɛrɛ da o de y'a to an y'a ɲini ka seereya caman sɔrɔ parce que ne nana fɛn o fɛn fɔ maa b'a fɔ e ye tanti Bintu dɔn cogo jumɛn f'e bɛ se ka nin bɛɛ fɔ a kan ne fana nana kuma cogoya la maa b'a fɔ nin ye mɔsɔbaganciya ye a bɛ nin bɛɛ yɛrɛ fɔ ye wa o de y'a to a ka d'an ye kuma bɛɛ n'an bɛ muso cɛsirilen kɛ an ka se maaw limana ma u ka dukɔnɔmɔgɔw u baarakɛɲɔgɔnw u sigida ɲɔgɔnw barisa olu de bɛ se ka fɛn caman fɔ i kan kuma dɔ i yɛrɛ ta min dɔn i yɛrɛ kan ou bien i t'a fɛ min ka bange kɛnɛ kan donc Jelika Kulubali an ba Jelika Kulubali Madame Sako ale ye jɔn ye Jelika ye ne baden kɔrɔmuso de ok ale ye ne baden filanan de awɔ donc an bɛ se k'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ la Jelika y'i dɔn a bɛɛ la a ye n diɲɛlahima ta kan fɛn bɛɛ i y'a dɔn a bɛ n dɔn donc n'a ye min f'i ma an bɛ se k'a fɔ a dɔnbaya fɔ awɔ a dɔnbaga y'a fɔ alhamdulilayi an b'an kanuba n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'aw tila jigin k'a fɔ aw sɔgɔlen don a ka radio Mandi la n'o ye Joliba FM ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Bamakɔ n'a lamini 105.0 100.1 Segukaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka Sikasokaw fo 103.8 foli belebele bɛ aw ye minnu fana bɛ k'an ta bɔlɔlɔsiraw kan musoya page Facebook kan MUSOYA ani YouTube kan foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taa n'a ye sisan nɔ an b'a ɲini régie mɔgɔw fɛ n b'o de fɔ a ye n ko nin jɛmukan in a ka kɛ jɛmukan ye a bɛ kɛ n'an balima caman de ka dɛmɛ ne kɔni bɛ yan kuma laseli la mais jɛmukan in kɔni ka a sigi ka sinsin ka jɛɲumanw s'an ma ka kumakan ɲumanw s'an ma k'an bɛɛ bɛ studio kɔnɔ a bɛ kɛ n'an balima caman ka dɛmɛ an ka réalisation na bi maa min b'a ɲɛmaaya la o ye Salimata Wetarago ye Mosimuso an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ale kɔfɛ an balima cɛw an ka kamalen ni sagaw parce que an b'o de fɔ n ko sagamaya tɛ ala ye ɲɛda min d'i ma sagama ye cogo di donc musoya jɛmukan cɛ camanba de bɛ an dɛmɛ an ka foli belebele b'u ye Lamini Kulubali an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Musa Aidara foli bɛ aw ye aw de bɛ lumière ni sɔnw na ka vraiment k'an bɛrɛbɛn ka studio in jaw ɲumanw ka se an bɛ foli lase aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛju o ye Abubakar Traoré n'an bɛɛ ko a ma ko Garanbe an b'a fo ka waleɲuman dɔn an ka studio yɛrɛ kɔnɔ ani ka kengelibaw d'an ma ka tew d'an ma ka bataki siraw timɛ walisa an ka auditeurs bɛ se ka SMS sɔrɔ ka musoya kunnafoni sɔrɔ o ye ne fa Mamadu Berete ka baara ye k'a Berete Manembori an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'o bɔra la an bɛna ja minnu ni seereya minnu ye o ye Musa Anbagi de Tembeli n'an bɛɛ b'a fɔ a ma ko Babson dɔngɔnɔkɛ ale de bɛ seereya ninnu bɛ sigi sigi ɲɔgɔn kan an b'a fo ka waleɲuman dɔn o tuma an ka taa ni an ba tanti Jelika an ka taa n'ale ka seereya ye a badenmuso a dɔgɔnin kan a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ an ka lamɛn. Jelika Kulubali ne ye Koniba Kulubali den ani Kanku Keyita den ye mais bi n bɛ dɔ ka mara kɔnɔ n'o ye n ka sotigi ye Burama Sako ye ne ye n ba den filanan ye ne nɔnɔ naaninan ye Bintu Kulubali ye n baden don n baden ɲuman don sinji ɲuman don anw ye mɔgɔ 8 ye mais n bɛ min dɔn Bintu la an mɔgɔ 8 na ɲɔgɔn t'an na n'a ka limaniya ye a ɲɔgɔn t'an na n'a ka sabali ye dusukolo min bɛ Bintu bolo an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ɲɔgɔn di ala kɔ ma parce que ala ye sabali belebeleba de di Bintu ma a bɛ min kun balimaya la a bɛ min kun furuso la a bɛ min kun sugu la sigiɲɔgɔnya la a ɲɔgɔn tɛ anw na ne ko y'a sɔrɔ anw de bɛ kɛlɛ kɛ ale de b'anw la sabali bien que ne ka kɔrɔ a ye mais a sabalilen bɛ kosɛbɛ Bintu a furula ka don du min kɔnɔ den kun ye duba de a furula cɛ min ma a taara denw sɔrɔ a bolo Bintu ye den ninnu da sin na u bɛɛ lamɔ an ma kɛlɛ kan mɛn an ma wɔyɔ kan mɛn an ma fosi kɛ an welela min na fo ka kɔɲɔ bɛna kɛ Bintu y'an wele an taara dɛmɛ a ye kɔɲɔ in kɛ k'a bisimila ka arahamani an yɛrɛ tun tɛ den ninnu woloba dɔn fo don de anw ye den ninnu woloba y'an ɲɛna muso bɛɛ tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ Bintu y'o kɛ k'a fininɔgɔko kun k'a minanko kun k'a yɔrɔ furan kun k'a yɔrɔ nɔgɔ kun don kelen da kelen a ma kuma n'o tɛ a ye formation min kɛ o t'a permet a ye sigi minɛ a cɛla la cogoya min na a k'a kɛ ten tuma la fininɔgɔko daminɛ ka di sɔgɔma 6 heures fo 18 heures a b'a ka fini ko a bɛ buramuso ta ko a bɛ den ninnu bɛɛ ta ko pourtant den ninnu tun ye musoba de ye
u kɔrɔbayara mais Bintu de tun bɛ biri ka n'u bɛɛ ka fini ko fo ka taa se fitiri ma o don a y'a sɔrɔ a tɛ APDF la a tɛ fosi la a ye sigi kɛ n'o ye ka na buramuso ladon a y'a ladon a seko damayɛrɛ la k'a ladon a nogo la k'a ladon a sanuya la k'a ladon fɛn bɛɛ lajɛlen na buramuso in bɛ sa don na a ye duwawu kelen de k'a ye a ko Bintu Ala k'i simaya don in kɔnɔ i bɛ den masaya sɔrɔ dɔn dɔn buramuso ye duwawu k'a ye k'i kɔ don an bɛɛ tun bɛ taa ye a tɛ ko kuma don nin y'a kɛra ɲɛna de an ta o ta an b'a sɔrɔ a bɛ baara min na f'a hinɛ b'a minɛ a yɛrɛ ka n'a taw sɔrɔ o cogo la ka cɛ in ladon k'o teriw ladon bɛɛ tun bɛ tile a bɛ tile tobili la o tile banna cɛ in bɛ Ala ka nɛɛma kɔnɔ bi mais sen min sen bɔ dingɛ min da la Bintu y'a sen don o dingɛ da la sen donnen dingɛ da la sababu man dɔgɔ an bɛ Ala fo k'a barikada fosi tɛ kɛ ni sababu tɛ an bɛ Fatumata Sire su fo bi k'a sɔrɔ hinɛ sɔrɔ a kana sɔrɔ hinɛ ma Ala ka nɛɛma k'a ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen ye Fatumata Sire Bintu kanu k'a bɔ lakɔli karamɔgɔ la k'a don a ka association na kabiri Bintu tɛ fɛn dɔ a la fo ka Bintu kala k'a ɲɛdɔn k'a baara bɛɛ to Bintu kelen bolo ka n'a kɛ Fatumata Sire ka femme de confiance ye Ala nan'o minji dɔgɔya o taar'i da mais a kɔ fana o tugura baden in na u ma Bintu fitiri waleya u ye Bintu ka ɲuman dɔn k'a ye k'a fɔ ni Fatumata Sire tɛ mɔgɔ min bɛ se ka APDF diriger bi Bintu don parce que ale ni Fatumata Sire y'a duguba sirakɛ kɛ fo ka taa se bi ma n'o taɲana mɔgɔ min bɛ se k'a remplacer o ye Bintu ye donc bɛɛ lajɛlen jɛra ka Bintu nommé k'a kɛ APDF directrice ye à la place de Fatumata Sire o tuma na an b'a fana fo ka duwawu k'a ye Bintu APDF ma Bintu kɛ Ala mɔgɔ ye Ala de y'a d'a kan a tɔgɔ dara an mamuso de la o ye Sirifi Bintu Hayidara ni o ye silamɛ jugu ta a n'a ka kan Bintu don fura APDF la fo bi n ye min kɔlɔsi a la o ye mɔgɔ jigitigiw ye ni dɔ de belebeleba nana fara ko kan ka d'a kan baara in cogoya yɛrɛ y'o kɛ musow nɔfɛ kɛlɛ denmisɛnninw nɔfɛ kɛlɛ Bintu ka so de falen bɛ yatimɛden na n'i taara a ka tilelafana dunyɔrɔ la a la k'i kɔnɔ ko kɔɲɔ de bɛ yen a denw nɔfɛ mɔgɔw sigiɲɔgɔnw hali Bintu ka mɔni mana kɛ ta la a denw bɛ taa sɔrɔ k'a min sigiɲɔgɔnw ta de bɛ bɔ a la fɔlɔ a fɛ to bɛ ten donc APDF nalen na o ye dɔ fara Bintu ka ko kan a bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ yen ani fantanw b'a tila anw yɛrɛ minnu y'a balimaw ye fo ni se min t'a ye ne t'a balima fɛn o fɛn n'o bolo dɛsɛlen bɛ Bintu b'i dɛmɛ dogo la fo ka taa se a dan na a bɛ anw denw mana opérer ka n'a lajɛ nin dagabana baara la ne yɛrɛ den mana opérer ale de bɛ taa sigi a kɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la a b'a piriki tɔrɔkɛ kɛ fo ne denmisɛnnin b'a fɔ a ma e b'i da ka sunɔgɔ a den b'i bolo a bɛ don ka t'i da Bintu de bɛ si a ɲɛna dugusa mana jɛ a bɛ bɔ ka taa baara kɛ pourtant ni sɛgɛn don a bɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ don a bɛ tɔɔrɔ nka nin f'i balima ye tiɲɛ n'i sera yɔrɔ la kuma dɔ i b'a fɔ k'i sɛgɛnna mais Bintu ma deli k'o fɔ anw ye min den bana malo baliya kɛ n'o ba ye fariya tugu la ta o bɛ boli ka taa Bintu de fɛ yen ka taa ta tɔ k'i donc min kɔni b'anw fɛ Bintu ko la Ala y'anw de kunnadiya ka Bintu ɲɔgɔn bɔ anw na a diyara an ye an bɛ Ala fo k'a barika da ka duwawu kɛ Bintu ye a bɛ hami min na diɲɛlatigɛ la Ala k'a nɔgɔya ye a bɛ siran min ye Ala k'a kisi o ma a yɛrɛ tanu a ye sɛgɛn min kɛ Ala k'a barika don a tɔ la Ala k'a kɔ barika an ta ni walitaw Ala ka kisi ni tanga k'an bɛɛ lajɛlen ye n b'a fɔ a bɛ sira min kan n'a bɛ se hali bi a ka dɔ fara a kan a tɛ sira jugu kan fiyewu Ala b'a dɔn kira b'a dɔn n t'a fɔ ko n balima don n b'a fɔ parce que tiɲɛ de don n bɛ duwawu de k'a ye Ala k'a kisi Ala k'a tanga a bɛ sira min kan a ka continuer o fɛ a ye mɔgɔ dɛmɛ min na a ka continuer o fɛ Ala yɛrɛ ko n'i bɛ se ka min kɛ mɔgɔ ye n'a tɛ fɛn tiɲɛ ye k'i k'a k'a tigi ye hali n'a bɛ fɛn tiɲɛ Bintu ye a b'a kɛ mɔgɔ ye jago a tɛ fɛn tiɲɛ ye donc n bɛ duwawu de k'a ye hali bi Ala k'a dɛmɛ nin ko in na a bɛ sira min kan a ka continuer o fɛ a ka ɲi. Musoya mieux comprendre la femme an ka musow faamuya sa Tanti an bɔra ka tanti Jelika lamɛn n'o ye baden kɔrɔmuso ye a kɔni y'a fɔ ko tiɲɛ na hali n'ale ka kɔrɔ ni e ye Ala ye dusu min d'e ma o ye dusu spécial ye peut-être i y'a sɔrɔ fana i tɔgɔ man kunda barisa o kun ye maa bɛɛ Ala ka baarabara danni nɔgɔyaw bɛɛ ye ni kuma in mɛnna i kɔrɔmuso fɛ a bɛ ressentiment jumɛn d'i ma bon comme u y'a fɔ cogo min balimaya la ne yɛrɛ ba ko kungo ko ne ye bobo de ye k'i ye bobo ye tellement i tɛ kuma awɔ don min na fɔra ko ne kɛra école karamɔgɔ ye ko ko ka bobo kɛ école karamɔgɔ ye ko fɔ ale ka taa ne lamɛn de
ne yɛrɛ kan wolo kan se bi ma mɔgɔ ma deli ka n'a fɔ bi ayi Bintu ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar. O ye mɔgɔninfin spécial ye ko bɛ kɛ cogo di ne? Ayi ni ne ni mɔgɔ kɛlɛla olu de bɛ kɛlɛ nɔ na mais ne bɛ tila k'a fɔ a y'a dabila sa n'o kɛra u bɛ dimi ne kɔrɔ mais Ala ye n da ten de Ala ye ne da ten de bon généralement ko bɛ ne tɔɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ dɔ sara dusukasi fɛ foyi tɛ ne tɔɔrɔ dans la vie. Alhamdulilayi. Ala y'i sɔn koyi. Fɛn bɛɛ bɛ kun ne na. Alhamdulilayi. mais défaut ni mɔgɔ tigɛ ko défaut t'i la ni n dimina min na o bila man di n bolo awɔ o ye n ka ko ye. A bɛ ten mais a man ca parce que i ka dimi man ca ne ka dimi man ca donc ne sɛri ye min fɔ halisa n bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na. Amina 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 amina. parce que i bɛ ko dɔ kɛ a tɛ dɔ ye fana hali balimaya la. O ye tiɲɛ ye. mɔgɔw yɛrɛ ne balima bɛɛ ko ne baden teri de ye Jelika ye hali n'u bɛ kuma fɔ bɛɛ bɛ siran u b'a fɔ ko ne de k'a fɔ a ye parce que ko ne y'a baden teri ye Jelika ko k'o tɛ ko tɛnɛ sabalilen don n'a y'a da don min na i b'a sɔrɔ o dan tɛmɛna o de kosɔn n b'ale lamɛn i y'a ye. donc bi wele tɛnɛnso de quoi. awɔ alhamdulilah. An ba spécial Sukɔ ko kana fɔ ale ma Sukɔ dɛ a bɛ tiɲɛ so bi Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye. n b'a fɛ k'i ɲininka a kana k'i ma baasi ye parce que musoya jɛmukan de don maa caman bɛ an kolen jɛlen studio kan mais a bɛ k'u ɲɛna k'a fɔ ko an ye ko bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la mais je crois que mɔgɔ min ye tanti Jelika lamɛn sisan u b'a dɔn k'a fɔ tanti Bintu min sigilen filɛ a ye ko caman kun ka bi sɔrɔ i b'a kɛ to dɔɔni an bɛ segin ka na tonton Jawara ka furu kɔnɔna na a da sera ma k'a fɔ i furula ka denw sɔrɔ yen nko n'a ta bɛɛ i kan ka min kɛ i ye den ninnu bamu i kɔ la fo ka furudon se u ma anw caman bɛ yen bi a ka gɛlɛn an ma dɔɔni an ka don furuso ka gɛlɛn surtout ka taa furu cɛ ma den bɛ min bolo maa minnu b'a kɔnɔna na bi ou bien maa minnu tɛ ka se ka waliden kun u ma muso sɔrɔ yen nka u bɛɛ la u bɛ juguya kɛla denw na u ni denw ma se ka ɲɔgɔn faamuya e bɛ se ka ladilikan jumɛn f'u ye min bɛ se k'u dusu sumaya dɔɔni. bon ladilikan fɔlɔ min bɛ ne bolo mɔgɔninfin den o den i cɛ den don den yɛrɛ o den ni i k'a ladon mɔgɔ t'i tabaga dɔn Ala bolo e bɛ laban min bolo e t'a dɔn maa bɛ den dɔ wolo a t'i kanu waliden b'i kanu ka tɛmɛ i den kan ne ye waliden maltraité parce que i ta tɛ ni laban ko nana k'a bolo a bɛ k'i bolo lebu ye dɛ o de kosɔn ni waliden wo waliden yɛrɛ n'a ma ɲɛ i ye wolo kɛ kaban e bɛ wolo cogoya dɔn e b'a dɔn n'i ye n taw minɛ cogo min n kan ka waliden minɛ ten nka bidenw ta ma nɔgɔn dɛ f'u k'a dɔn de k'a fɔ mɔgɔninfin ŋɛɲɛ bɛɛ bɛɛ la i ka se ka mɔgɔninfin ŋɛɲɛ kun komi u ko dusu tɛ ne na u yɛrɛ ko ten ko ne bɛ fɛn bɛɛ kun i faamuyalen de don ko dusu tɛ ne na mais ne y'a n cɛ den 5 de lamɔ cɛman 2 ni musoman 3 bɛɛ bɛ bi hali seli tɛmɛ bɛɛ nana u n'u denw n'u mɔdenw ani n tulomasamaw seli dugusɛjɛ u bɛɛ bɛna tilenba la an bɛ ɲɔgɔn fɛ i ma danfara don ni mɔgɔ si cɛ donc pour dire que n'i ye den lamɔ i k'a dɔn i bɛ laban mɔgɔ min bolo i t'a dɔn donc n'i ye juguya kɛ waliden na non seulement i laban ko k'i fɛ mais a bɛ se ka jouer hali i denw ka jogo kan parce que karisa taara tunga la tunga ma diya la i t'i ba ɲininka n'i ma waliden ladon fɛn caman bɛ yen diɲɛlatigɛ la a b'i sɔrɔ dɛ donc moi je pense que walidenw yɛrɛ ta o a k'i den ye dɔrɔn a bɛ laban cogo cogo e t'a dɔn ni bɛ ye ni ko ni de bɛ se ka kɔrɔya ni ni ye mais ni ma fisa ni ni ye sabali dɔrɔn parce que den lamɔ ka gɛlɛn surtout ni min masa tɛ du kɔnɔ e bɛ ko ni fitinin k'a la dɔrɔn a b'a fɔ ni n ba kun don a t'a kɛ i b'o bɛɛ de to yen i ka devoir ye min ye i k'o kɛ kɛrɛfɛ kuma bila fɛn bɛɛ bila fɛn bɛɛ fɔra ne ma ko ne ye naloma ye ko n b'a don tan ko n b'a bɔ tan bon de toutes les façons ça c'est ma conception mais bon min y'a réconfort kɛ n na n cɛ fana y'a dɔn ye ne ni n cɛ kun ka di kojugu alhamdulillah Ala k'a da yɔrɔ suma ne ni n cɛ fo balimaw tun bɛ dimi a kɔrɔ f'u b'a fɔ karisa ka Bintu ko tɛ dɛ
mais mun parce que an ye ɲɔgɔn faamu dɔw yɛrɛ kun bɛna ne ka so ka na a terikɛ dɔ k'a bɛna anw ka exemple ta tellement ne ni n cɛ kun ka di fana sabalilen kun don ni ne ka fini bɔra paseli yɔrɔ ne cɛ bɛ a sigi k'a tafe musɔrɔ dulɔki k'a bila ɲɔgɔn kɔnɔ ko parce que ko ne bɛ habillé kuma dɔ ko n bɛ sɛgɛn n ka musɔrɔ ɲini na den sani a b'a bɛɛ ranger ka ɲɛ ka bila a b'a bɛɛ ranger ka ɲɛ pour dire que an kun bɛnnen don a la a ma den ninnu ta k'a da nin kan ne fana sera den ninnu minɛ cogo la donc an bɛnna a la parce que cɛ den ni muso tɛ yen ne y'u ba furu sala ne nana ni mi cogoya dɔn i ka furusaju bɛ bɔ denw na o ye tan ye o exemple caman bɛ yan bi donc il faut faire très attention ka denmisɛnninw ka ŋɛɲɛ kun wagati don n'aw ye ɲɔgɔn faamu b'a bila mais n'i tora karisa tɛ n den karisa tɛ n den ka fɛn dɔw kɛ denmisɛnninw na finalement fa bɛ yɛlɛma denw fan fɛ k'i bila nin conseil ba ye dɛ ala k'an kisi a ma ala k'a to an kɛ tulo kunnandi et puis ala k'an dusuw lafiya an ka ɲɛ dɔn an ka ɲɛ sabali de don dɛ an ka ɲɛ i t'a fɛ min ka kɛ i yɛrɛ la ni denw na ka n'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la je pense que o conseil ɲumanba ye a banna dɛ sisan an bɛ taa baara kunda an bɔra du kɔnɔ an bɛna baara kunda an bɛ madame Kone n'o ye baarakɛɲɔgɔn ye APDF fana na donc madame Kone ale ye jɔn ye madame Kone ye Fatumata Sire Baden dɔgɔnin de ale nana sɔrɔ an bɛ APDF la déjà ale ne kɛra membre ye o y'a sɔrɔ ale b'a ka baara yɔrɔ la mais a kun bɛ to ka tɛmɛ yen fɛ donc a tor'o de la ka na APDF la alhamdulilayi ok madame Kone min sɔrɔ ka fɔ a baarakɛɲɔgɔn ma a n'a kɔrɔmuso ma an bɛɛ ka jɛ an k'a lamɛn ne tɔgɔ Aminata Jawara ne ye madame Jawara Bintu Kulibali denmuso de bon an kɔrɔbayara k'a to a bɛ école maîtrise de la a ye to école maîtrise la ka na fa ni Fatumata Sire nana ka na baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ APDF la Association pour le progrès et la défense des droits des femmes Fatumata Sire ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se Fatumata Sire ka saya ma o la a kɛra APDF présidente ye a b'o baaraw kɛ APDF présidente a bɛ musomaninw dɛmɛ kalanko k'u dɛmɛ métier ani muso furulenw n'u cɛw problème b'u cɛ u ka baaraw sigilen don o de kan u b'u dɛmɛ k'u dege baara la ka tila ka minɛnw d'u ma u ka baara kɛ n'a ye en plus de ça a bɛ feeremisɛnninw fana kɛ sokɔnɔna na a ka nin préoccupation in bɛɛ la n'a nana so a tɛ sigi a bɛ mugujiw dilan ka feere a bɛ cɔgɔnjiw dilan ka feere a b'olu bɛɛ kɛ bɔ hali kare kɔnɔna na fana depuis a ma taa APDF la a bɛ musow fara ɲɔgɔn kan u tun bɛ baaramisɛnninw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a n'a ka denmisɛnninw bɛnnen don an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'anw yɛrɛ bila baara caman na o sokɔnɔ baara tɛ yen fana a m'anw dege min na a ka du kɔnɔna fana na a mana tobili kɛ bɛɛ jɛ don denmisɛnnin bɛɛ kare kɔnɔ denmisɛnnin bɛɛ bɛ taa dumuni kɛ anw fɛ yen nɔ o contraire tuma dɔw tobili yɛrɛ bɛ k'anw fɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun a b'a fɔ k'an ka ta ko k'a di mɔgɔw ma bon vraiment muso cɛsirilen don et puis a timina ka di quoi dans l'avenir ne yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka k'a ɲɔgɔnna ye awɔ bon min kun bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna o de ye nin ye merci. Musoya, mieux comprendre la femme. Ana muso faamuya sa. Madame Kone Ami Diakité, je suis chargé de programme à l'APDF. Je suis membre du bureau exécutif national de l'APDF, Association pour le progrès et la défense des droits des femmes. Madame Jawara Bintu Kulibali, elle est APDF ka présidente nationale actuelle. Bi, elle est APDF présidente là. Donc, elle est mbarangoyi, nkɔrɔmuso don, n ka ɲɛmɔgɔ don. Madame Jawara Bintu Kulibali, muso cɛsirilen don. Ni ko muso cɛsirilen don, Madame Jawara bilala Fatumata Sire nɔ la, fo Fatumata Sire ala ka hinɛ a la. Ale de fana tun ye musoba ye min ye APDF sigi sen kan depuis 91 coup d'état kɔfɛ o y'a sɔrɔ association sigitɔ a tun ma nɔgɔn dɛ mais ale ye APDF sigi sen kan o waati donc ani Madame Jawara jɛra ka baara kɛ depuis daminɛ donc timinandiya b'u la majigin b'u la
u ka baara fɛ ni b'u ka baara fɛ o ye mun ye n'i ko k'i ka musow ka hakɛ lafasa ka musow ka josariya lafasa ka musow ka ɲɛta sira lafasa an ka jamana duguw la Afiriki fan bɛɛ a ma nɔgɔn dɛ i bɛ sɛgɛn donc u ye sɛgɛn caman kɛ o baara in kɔnɔ mais olu ko ni bɛ tiɲɛ kan k'i kana jɔrɔ ni bɛ tiɲɛ kan i kana siran o de y'u ka slogan ye fo ka na se bi ma ni APDF bɛ san 20 san 30 la bi ala ni cɛsiri min kɛra ka bila Madame Jawara ɲɛ Madame Jawara fana nana cɛsiri a bɛ baara kɛ su a bɛ baara kɛ tile a b'a kɛ baara yɔrɔ a b'a kɛ su parce que an ka baara in i y'a fɔ ko n bɛ baara yɔrɔ ka jigin 16h ayi o kɔrɔ ye halisa i tɛ musow ka bila la n'i bɛ musow ka bila la ka musow nɛgɛ k'u ɲɛji cɛ k'u bilasira i bɛ disponibilité totale de kɛ waati bɛɛ donc Madame Jawara ka so a bɛ bɔ yan fitiri ka taa so ka taa sɔrɔ musow b'a ɲɛ a b'u lamɛn k'u bilasira k'u hakili sigi dugu bɛ jɛ a bɛ wuli san'a ka se bureau la a bɛ dɔw sɔrɔ a ɲɛ donc a dusukun dalen don a b'a ka baara fɛ Fatumata Sire kalan min k'a kun a y'a minɛ n'a bolo 2 ye donc n bɛ se k'o de fɔ Madame Jawara ka cɛsiri la. Musoya mieux comprendre la femme an ka musow faamuya sa. musoya ka musokɛ sirilen jamukan ye jamukan ye min bɛ kuma musow kan minnu kɛla kalaminɛw ka baarakɛtaw la a bɛ se k'a sɔrɔ Joliba FM ani Joliba TV kan sibiridonyaw fɛ sɔgɔmadafinɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila ɲɛ 12 la muso bɛ aw ka yɔrɔ la denmisɛnnin don walima maakɔrɔ a kɛ sirilen don a ma lakodɔn aw bɛ fɛ a ka lakodɔn aw kana kɔnɔnin kɛ a y'an contacter an page Facebook kan ni o ye musoya ye MUSOYA walima Joliba TV walima Joliba FM sira fɛ musoya ni comprendre la femme an ka musow faamuya sa. Tati Madame Jawara ne kun filila parce que n dɔgɔmuso ka témoignage kun bɛ yen k'ale b'a fɛ ka k'i ɲɔgɔn ye o tɛ baasi ye bɛɛ b'a fɛ ka k'i ba ɲɔgɔn ye an bɔr'o la an ye Madame Kone ale fana ka kumakan min kan ni seereya ninnu lamɛnni surtout fɛn min ye ne dɔgɔmuso i denmuso ka kuma ye a bɛ mun k'i la parce que kuma dɔ a tɛ faamu ba bɛ taa ciw la b'a fɔ mama e yɛrɛ bɛ min kɛ walidenw ye e t'a kɔn ye o bɛ keleya parce que u b'a fɔ k'i b'i bɛɛ di mɔgɔ tɔw ma k'olu to yen a dun barika bɛ tila ka don olu de la mais denmisɛnnin ma i t'a faamu dɛ. Awɔ a ye min fɔ tiɲɛ de don mais ne hakili la ne wolola k'o sɔrɔ an ka so parce que ne mamuso ka so ne tɔgɔman ka so dumuni de tun bɛ minɛn kelen de tun bɛ bɔ ka bila ko kɔfɛmɔgɔ o bilalen de fo ka saya s'a ma don o don minɛn bɛ bɔ ka sigi buffet sanfɛ ni mɔgɔ min nana i bɛ taa dɔ k'i kun b'a dun donc ne bɔra o de la n'i bɔra o la ne nana duba fana kɔnɔ dumuni tɛ foyi ye n'i ye dumuni di mɔgɔ ma i ma foyi d'a ma donc a ye min fɔ ne tun bɛ tobili kɛ sɔgɔmada fɛ ne mana mɔni dilan bɔlɔnitigiw bɛ yaala de kana kogoni kana mɔni ko ne burankɛ ko a ko Bintu n ye mɔni min k'a mɛ n b'i ta ɲɔgɔn min donc pour dire que bɛɛ ka hali sisan n'i taara ne ka so falen denmisɛnnin na ne ka salon kɔnɔna ne ka fɛn bɛɛ a bɛɛ ye denmisɛnninw bɛɛ n'i ka groupe n ka lagare n'a ka groupe n ka kɔrɔbalenw n'u ka groupe bɛɛ bɛ dumuni kɛ so tuma dɔw ne denw bɛ bɔ ekɔli la u tɛ dumuni sɔrɔ don dɔ n denkɛ filanan bɔra ekɔli la a nana sɔrɔ u ye kini bɛɛ don a kasira ne bɛ kasi mun na taa buru san donc pour te dire que il y a pas fait différence tɛ ne ni ka denmisɛnninw ni tɔw cɛ donc a ye min fɔ min ye u ka ladamu ye i wolola k'i ba sɔrɔ ko min na donc moi je pense que ne kɔni denw fura dama u cɛ mɔgɔ si cɛ ma n'a fɔ n ye k'a fɔ n muso tɛ baara kɛ ou bien a tɛ se nin baara in na parce que n y'u lamɔ n yɛrɛ tun bɛ baara kɛ baarakɛden bɛ ta mais sisan anw ka baarakɛden ta cogo ni sisan ta tɛ kelen ye. kana da so ma n b'i deli de tiɲɛ don koyi sisan n'an ka ji wuli baarakɛla de y'a bɛɛ ye ayiwa anw ka baarakɛla limite de b'i ka baara a b'i dɛmɛ de a b'i dɛmɛ mais sisan non ale de b'a bɛɛ kɛ ale de b'a bɛɛ kɛ e de b'a dɛmɛ donc o de kosɔn denmisɛnninw formera parce que ne ye APDF daminɛ tuma min ne y'a sɔrɔ u ma furu ni ne bɛ taa n bɛ nasɔngɔ d'u ma n bɛ taa ni n yɛrɛ n b'a fo k'a tobi baarakɛla bɛ yen baarakɛla tɛ yen ne bɛ nasɔngɔ d'u ma u bɛ taa sa k'a tobi k'a ɲɛnabɔ ka sɔrɔ n tɛ yen donc n'i ye den faamaya lamɔ don dɔ la a bɛ kasi dɛ u b'a fɔ a ɲɛna ko n'i den kɛ baba commandant k'a bɛ fɔlɔ ka l'impôt minɛ e de la ne fa tun ye commandant ye
fɛn bɛɛ baarakɛlaw b'an bolo fan bɛɛ mais ne ba tun ye ga tila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ekɔli la ni min bɛ tobili la sɔgɔmada fɛ i bɛ soli ka wuli ka nan tobi ka ji don ka taa ekɔli la baarakɛla bɛ kini tobi wula fɛ ni basi don i bɛ basi fin ka namugu k'a la ka taa bɛn ekɔli ma ni to don i bɛ to naji tobi ka nɔgɔlan tobi n'i nana i bɛ to fasa ne ba y'an dege o la n kun b'an dogo k'an ba tɛ tellement a kun ka fara an ma tellement a y'an ladon rigueur kɔnɔ donc tilala k'a tɔnɔ ye bi a tɔnɔ ye jɔn ta ye an ta tɛ mais n'i ye bi den koron dɔrɔn u b'a fɔ ko u y'u jugu de mais ka n'a lajɛ ne ye waliden minnu ladon u bɛɛ y'u bɛɛ de traité ka avec rigueur parce que i yɛrɛ ta bɛ kɛ ten tɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko juguya tɛ mais bi a tɔnɔ t'u ta ye u bɛ cɛla la bi u n'u cɛw bɛnnen don parce que u mɔnɛw kɔnɔ hali n denkɛnin don bɛna ko k'a b'a muso bugɔ n k'e y'i fa ye ka ne bugɔ i wolola ka sɔrɔ i fa bɛ ne bugɔ donc bugɔliko kuma tan a tan tɛ a kuma tɛ ne bara ye n'a ma sabali an bɛ convocation tigɛ a kama dɛ convocation an b'a da tulo kɔrɔ de donc pour dire que vraiment n denmuso ye min fɔ vraiment a lamɔnna an kɔnɔ de mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn bɛɛ b'a dɔn ne ka denmisɛnninw mɔgɔ de bɛ na ne ka denmisɛnninw sɛgɛrɛ u tɛ bɔ ka taa mɔgɔ fɛ yen bɛɛ bɛna rencontrer ne fɛ yen mais généralement i t'a ye k'a fɔ ko ne ka denmisɛnnin bɔra ka taa k'a bɛ karisa fɛ a bɛ karisa fɛ o man ca u la dɛ tabarakala an ka se APDF bunakun ma sisan barisa an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye association pour le progrès et la défense des droits des femmes a tutigɛ kuma a ma nɔgɔya a kuma cayara tanti Fatumata Sera a n'a baarakɛɲɔgɔn n'aw bɛɛ tun b'o la tɔgɔcɛnw b'a ka bonyana mais bi bi in na an bɛ se k'a fɔ hali aw ka cɛsiri a commencera ka nɔbɔ faamuya sɔrɔ la kow la dɔɔni dɔɔni fɛn min ye APDF ka baara ye mun de don an ka baara ye cɛw ka se ka minɛ ka di musow ma de wa an ka baara ye musow ka jama de wa an ka baara ye ka musow furusa de wa parce que nin bɛɛ de bɛ fɔ maa minnu m'a faamuya donc e min bɛ APDF bureau président national Maliki Seleke naani bɛɛ parce que an b'a dɔn APDF bɛ région kɔnɔ e de y'a bɛɛ ɲɛmaaba ye i bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ maa min ma APDF faamuya mun de don ayiwa APDF daminɛ comme i y'a fɔ cogo min a ma diya mais bureau ba APDF bureau fɔlɔ ala ma hinɛ na fɛngɛ comment dirais-je madame Konta ninnu madame Bari min bɛ fɛn na sisan olu de y'a membre fɔlɔw ye ani Amiso ninnu olu de y'a bureau membre fɔlɔfɔlɔw ye donc olu de kɔfɛ ne donna bureau la mais APDF bureau de kun tɔgɔ ye ko furusa ko bolokoli dabilali tɔn ani furusa tɔn o de kun y'an tɔgɔ ye mais petit à petit faamuyali nana cogo di parce que karisa bɛ furusa tɔn kɛ cɛw kun b'a fɔ ko an bɛ furusa tɔn kɛ mais ni min taara ni balimamuso ye problème b'o la n'an y'o ta gérer o b'a fɔ jaw ka baara ka ɲi koyi donc o bɛ k'an ka avocat a sera balimamuso bɛ o denmuso ma o b'a faamuya o tuma de ko an ka baara ka ɲi mais n'u n'u musow cɛ don u t'a faamu donc n'an ye min ta dilan o bɛ k'an ka avocat ye n'o ye cas wɛrɛ o b'a fɔ e pourtant ninnu ka baara in ka ɲi dɛ i tɛ se yen nɔ u b'i jigi tugu dɛ donc de bouche à oreille mɔgɔw y'a faamu k'a fɔ an tɛ furusa la et puis an b'a yira cɛw fana bɛ taa u ka problème n'an fɛ yen ni cɛ min n'a muso bɛ ɲɔgɔn na i bɛ taa n'i ka problème ye an bɛ muso wele an b'a lajɛ anw bɛ yen nɔ denbaya sabatili de kama mais fɔlɔ ni mɔgɔ min tun ko k'i bɛ kɛ APDF membre ye ni cɛ ma kɛ mɔgɔ faamuyalen ye a tun tɛ sɔn tun tɛ sɔn parce que APDF tɔgɔ kun man di tɔgɔ kun man di tuma min na anw bɛ don a la a tɔgɔ kun man di mais ni cɛ la faamuya a bɛ tugu i kɔ donc o kama mɔgɔ caman y'a faamu sisan k'a fɔ APDF bɛ baara min kɛ ja a ka ɲi mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ t'u confier an na hali mɔgɔkɔrɔbaw faamabaw dɔw bɛ t'u ka problème ɲɛfɔ an ye n bɛ fɛ a k'an bilasira madame la présidente n bilasira nin ko in na parce que u y'a faamu k'a fɔ an ta bɛɛ tɛ juguman ye surtout an ye musow baara degeli min daminɛ a kɔnɔna na o fana y'a to kɛnyɛrɛye u bɛ fɛn caman dege galadon b'o la tobili b'o la tailleur b'o la kundilan b'o la kundilan b'o la donc o y'a to
cɛ caman yɛrɛ bɛna ka ni muso tɔgɔ sɛbɛn ka an ye muso dege nin baara nin ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye o baara nin kɔnɔna na an bɛ musow kunnafoni ko caman kan o b'a to n'u bɔra APDF kɔnɔna na ka taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye u bɛ sokɔnɔden min na ani u da tɛ don kuma la k'u kɛ den kɛrɛfɛ ye u b'o bɛɛ bila donc o nana ni faamuyaliba ye donc an ka de bouche à oreille an'an yɛrɛ bɛ to ka émission minnu kɛ ka musow kunnafoni k'a yira muso bɛɛ ye APDF membre ye carte b'i bolo carte t'i bolo wa Mali muso dɔrɔn tɛ dɛ muso n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye muso ye ni kungo b'i da la an b'i dɛmɛ alhamdulilahi ne bɛ se ka min fana fara o kan barisa n bɛ caman dɔn ka baara la ni da ma s'a ma kuma kelen-kelenninw na an tɛ musow fana dɛmɛ dɛ n ko cɛw fana dɛmɛ cɛw dɛmɛ an bɛ cɛw dɛmɛ cɛw dɛmɛ dɛ an bɛ cɛw dɛmɛ donc o kaw olu fana tɛ mɛn quoi parce que k'a fɔ k'an bɛ cɛw bolo siri ka musow bila u kan o contraire ayi parce que anw fɛ yen sisan hali ni muso taara a kungo fɔ anw ye k'a fɔ cɛ ye nin k'a la an t'a minɛ ten k'a fɔ an sɔnna i ka kuma ma n b'a essayer toujours ka cɛ wele k'a fana lamɛn mɔgɔ kana kɛ tulo kelen ye donc an bɛ cɛ ni muso wele an b'u lamɛn n'an y'u lamɛn muso ni jo tɛ yɔrɔ min na o bɛ f'i ye bɛɛ ye furu kɛ ka fara sariya an bɛ dɔɔnin min dɔn sariya la an bɛ muso bilasira n'o ye wa ni cɛ fana an y'a ye k'a fɔ a bɛ min kɛla cɛn na furu kɔnɔ a ka gɛlɛn an b'o fana ɲɛnabɔ kuma dɔ an bɛ alimamiw yɛrɛ wele u b'an dɛmɛ Isufu Bagayogo y'an ka partenaire dɔ ye communicatif sɛbɛnni kɛ alimami an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ale tɛgɛ tɛ di mɔgɔ ma ale bɛ bisu de kɛ mɔgɔ la a b'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ka problème wulila tan n'an ni diinɛmɔgɔ ko gɛlɛntigi minnu bɛnna an b'a wele fo jigiya so an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ mɔgɔw bila ka taa a b'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ baara ninnu na donc c'est pour dire que an tɛ k'a fɔ muso nana dɔrɔn an y'a lamɛn dɔrɔn an bɛ baara kɛ n'o an tɛ baara kɛ n'o ye an bɛ muso lamɛn an bɛ cɛ lamɛn cɛ fana mana na i mana n'i ka problème fɔ an b'i muso wele an bɛ sigi ka fɔ kɛ ka se ka fɔ ka bɛn ɲini a la donc anw bɛ yen denbaya dilanli ani furu dilanli de kama an tɛ furu sa kama parce que munna musow bɛ taa yen parce que anw tɛ gendarme ye an tɛ polisi ye an tɛ justice ye bon Mali kɔnɔ n'i taara n'i cɛ ye tribunal la furu sara n'i taara n'a ye polisi la furu sara donc muso ninnu bɛ taa jigiya de kama an ka se ka sigi ka fɔ kɛ parce que dans la famille généralement ba tɛ den lamɛn n'a nana b'a fɔ t'i sigi an bɛɛ ye nin subi o tɛ temps di den ma k'a lamɛn u bɛ a minɛ dɔrɔn ka taa di cɛ ma bon le fait que an b'u sigi n'u nana i b'a sɔrɔ muso kelen bɛ se ka l'heure 4 kɛ a bɛɛ tɛ dɔ da dɔ kan ɲɛji bɛ bugun cogoya min a bɛ bugun ten fana an b'a lamɛn sérieusement donc n'a tilala kuma na i b'a ye k'a fɔ a bɛ soulager quoi parce que pour la première fois a ka mɔgɔ sɔrɔ min b'a lamɛn sérieusement donc déjà u bɛ muso soulager écoute yɛrɛ belebeleba ye banna n'o kɛra muso bɛ soulager donc o la an b'a ɲininka bon e nana nin ɲɛfɔ i bɛ fɛ an k'e dɛmɛ cogo di dɔw b'a fɔ ne kɔni tɛ furu in na bilen an b'a fɔ e ka sabali an bɛ une semaine d'a ma an b'a fɔ t'i miiri i k'i hakili sigi n'i nana an bɛ kuma dɔw b'a fɔ ne kɔni nana ne tɛ fɛ n cɛ ka datugu ne tɛ fɛ n bɛ fɛ aw k'a wele dɔrɔn ka kuma a fɛ a bɛ min kɛ n na a k'a dabila bon an bɛ baara kɛ n'olu de ye n'a y'o fɔ ni cɛ nana an bɛ cɛ deli an bɛ yafaw ɲini kuma dɔ an b'a ɲɔngiri cɛw kɔrɔ ka yafa ɲini u fɛ yalasa bɛnkan bɛ se ka na u ni musow cɛ cogo donc an tɛ kɛ tulo geren quoi ni muso nana an b'i lamɛn an bɛ cɛ lamɛn bon ni cɛ fana don n'i nana an b'i muso wele exemple dɔ delila ka muso filanan ta ala ma hinɛ na Fatima Siri la o y'a sɔrɔ a balelen don mais a ye dɔgɔkun kɛ a nana muso ka su 2 dɔ in kɛ a ko k'a bɛ taa muso ye muru ta k'a tɛ taa ko ni cɛ don k'a ka bɔ donc muso cɛ ma se ka taa finalement a taara anw de fɛ yen Fatima Siri fɛ yen an y'a muso wele cɛ sinamuso kelen ye muru ta cɛ kama k'a tɛ taa si dɔ in fɛ muso fɔlɔ de ye muru ta ko a tɛ taa si dɔ in fɛ donc a nana anw ɲɛfɔ Fatima Siri an ye muso wele an ye conseil d'a ma ka silamɛya ni fɛnw cogoya fɔ a ye bon finalement elle a cédé cɛ taalen muso filanan fɛ a ye présidente wele ala ma hinɛ na présidente n bɛ muso fɛ yan kɔɲɔmuso fɛ yen awɔ k'a bɛ kɔɲɔmuso ko in ma nɔgɔ koyi donc pour te dire que an t'a a bɛ cɛw de bɛ maloya ka t'u ka problème fɔ n'o tɛ hali n'o tɛ n'u taara u bɛ dɛmɛ y a aucun problème n'i taara n'i y'a ɲɛfɔ an bɛ yen nɔ du dilanli de kama ni dun bɛ du dilan i bɛ cɛ lamɛn i bɛ muso lamɛn je pense que denbaw fana k'u hakili to o yɔrɔ la ni denmisɛnninw an bɛ yɔrɔ min ko bi
bi furu ni kunu furu tɛ kelen an cɛw ye min k'an ye bi denmisɛnninw bɛɛ solen don so dan don n'an ma sabali ka denmisɛnninw lamɛn dɔɔnin hali ni furu don n'u nana denbaw k'u lamɛn e min ye denba ye ni a jo tɛ furu la yɔrɔ min na i bɛ se k'a ladi mais a lamɛn k'a jigi ye a lamɛn pour savoir de quoi elle souffre donc n'i y'o dɔn n'a jo tɛ yɔrɔ min na k'a fɔ n'i y'a ye cɛ bɛ nin k'i la e fana bɛ nin min kɛ a tɛ bɛn furu kɔnɔ i bɛ conseil d'a ma mais sisan nɔ t'i sigi furu a b'i ban mais furu ka di cɛ bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ e t'i ta ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ koyi donc il faut faire très attention kunun furu i tun bɛ i somɔgɔw n'i sutara u b'i ta ka t'i fili i cɛ bara ye i cɛ bɛ maloya a bɛ segin a kɔ bi n'i den gɛn k'a cɛya bila cɛ b'a fɔ a ma de i t'i bɔ da la hali e somɔgɔw b'i gɛn bɔɲɔgɔn tan taa yɔrɔ yɛrɛ t'i la c'est ça donc il faut que mansaw k'a dɔn k'a fɔ den bilasirali tɛ furu tiɲɛ au contraire de bɛ furu sinsin de u ka denw lamɛn dɔɔnin denmisɛnninw b'u yɛrɛ faga fu min y'a yɛrɛ fili baji la souffrance tɛ awɔ a n'a denw donc pour dire que vraiment mansaw ka sabali quoi a kɔnɔ ɲɛ saba mansaw ka sabali u ka denw lamɛn parce que anw tɛ baara wɛrɛ la a tɔgɔ di furakisɛ t'an bolo pikiri t'an bolo le fait k'an b'u lamɛn o de b'u lafiya o ye jigiya belebele parce que o de tɛ yen bi i y'a fɔ cogoya min o de tɛ yen mais n b'a fɛ an da ka se APDF ka baara dɔ fana ma min fana dɔnnen tɛ kosɛbɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ ni furu muso ale bɛ dilan depuis denmisɛn musoman an b'a dɔn k'a fɔ APDF ka baara fana bɛ se denmisɛn musomanw fana ka hakɛw sabatili ma fɛn min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye da sɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu joona an b'a dɔn k'a fɔ an jagoya furu bogotigi caman fana bɛ boli bogotigi caman fana ɲɛjibagatɔ n yɛrɛ hakili b'a la dɔw delila ka taga u kun ye nɛgɛ fɛrɛ de d'a la k'a min nɛgɛ fɛrɛ bɛ da bagan na cogoya min na ka bagan marqué u y'a marqué ten de ko walasa kana boli k'a yira la k'a fɔ a tɛ dɔwɛrɛ ni bagan tɛ wa a mana olu ja cogo cogo u b'a don furu de la a y'olu ɲɛji cɛ bi dɛ olu bila u ka minɛya adamadenya minɛya kɔnɔ ka se k'u ka mɔgɔya kɛ donc i bɛ se ka dɔ fɔ o fana kama ni npogotigi minnu bɛ yen ou bien mansa minnu kɔnɔna fililen don u den musoman nana garisigɛ joona n'an b'a fɔ a ma ko grossesse précoce ou bien a bɛ jagoya furu la ou bien a bɛ furu joona na donc a b'u bolo cogoya de la u gɛnna u denmuso gɛnna u nɔfɛ u n'u denmuso parce que a bɛ kɛ ten de kuma dɔ du bɛ u bɛ ba ni den bɛ gɛn k'aw bɛɛ ma aw jɛmakan de don donc APDF ka baara o fana hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka mun fɔ o kan. bon an bɛ baara caman k'o kan APDF centre d'hébergement b'an bolo n'o ye jigiya so ye n'o ye jigiya so ye o jigiya so in kɔnɔ jardin d'enfant yɛrɛ b'a la ko di jardin d'enfant b'a la muso minnu bɛ kɛ yen ni den b'u bolo an b'olu denw tɔpɔtɔ o yɔrɔ la min ye furu joona ye a caman bɛ s'an ma ye surtout filakunda ni marakakunda donc an kɔni u bɛ s'an ma ye an ka baara don dɔw yɛrɛ y'a to kɔɲɔso la n'a ka finijɛ ka boli ka na anw bara n'a ka finijɛ a ye kalo 1 de k'an fɛ yen parce que ale a tɛ furu la somɔgɔw y'a jagoya di je crois que a ye bana ko ninnu ma min kɛ époux fana ye mɔgɔw wele k'a minɛ quoi k'a brutaliser donc au lendemain dɔrɔn a ye occasion sɔrɔ dɔrɔn a bolila nana an fɛ yen bon a ye 1 mois kɛ an ye pourparler k'a n'a somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ɲɔgɔnna caman kan denmisɛnnin caman bɛ boli ka s'an fɛ yen hali kɔsa nin na dɔ taara u y'o jagoya furu ka taa dugu wɛrɛ la ni y'a fɔ o tigi bɛna faamu donc a nana degunnen a ko k'a tɛ taa masa min ala ye fa ko n'a ma taa k'a tɛ bɛn k'a bɛ furu in kɛ de jagoya u ye cɛ wele ka na k'o kana kɔɲɔ kɛ den ni a man d'a ye finalement den ye quelques jours k'anw fɛ yen bon parent dɔ bɛ étranger la o nana ko non ko jagoya furu tɛ bilen k'olu tɛ fɛn kɛ bon on a eu confiance an ye den di mais taalen ko f'a ka kɛ den y'an wele téléphone na ka message ci an ma k'a fɔ ko elle va s'empoisonner k'ale ye alimɛti san k'ale bɛna fura on a appelé sa maman pour que l'avertir que den b'aw bolo so kɔnɔ a datugunen bɛ a bɛ taa a yɛrɛ faga n'an m'a labɔ a bɛna fura fɛn kɛ fɛn na k'a yɛrɛ faga finalement u taara a labɔ vous voyez jusqu'à dire n bɛ n yɛrɛ faga dɔ fana ko ye fura k'a cɛ ka dumuni na fa y'a bɔ école la k'a ta k'a di cɛ ma a ye tobili kɛ a ye fura kɛ dumuni na heureusement ce jour là le monsieur n'a pas mangé a nalen a y'a confirmé an ye k'ale ye fura k'a la a nana an fɛ yen k'ale ye fura k'a la i tɛ mɔgɔ fagala i bɛna kɛ mɔgɔ fagala kɛ a jɛnatigɛ bɛ don bɔgɔ la donc pour dire que jagoya furu in
a kɔlɔlɔ ka fɛn bon dɔw bɛ bɛn bi a tɛ bɛn an mansaw k'o faamu n'o tɛ an furula an ma kanu k'an cɛw fɛ mais an ka furuw ɲana mais fo k'a dɔn de k'a fɔ bi tile ni kunu tile tɛ kelen ye n'aw ye denw ta k'a sɔri jagoya furu la fɛɛrɛ bɛɛ b'u bolo k'a tiɲɛ donc il faut que an ka jagoya furu ninnu an kɔni bɛ tile a sɔrɔli de la ka an bɛ wele fo dugu ni dugu fo dugu ni dugu an bɛ wele a la ko caman de bɛ kɛ furu kɔnɔna na dɔ nana a muso furu ya k'o kɛ ka taa n'o ye Mozambique denmisɛn ka t'o kɛ baara ɲini a muso wɛrɛ ye bon Mozambique nin ye ka taa fɔ ye ko ale muso k'a nana n'a muso ye ko baarakɛden don donc a ye maltraitance sugu bɛɛ d'a kan dɔ de ye ne wele fɔ de ma ko traite journaliste international dɔ de ye ne wele n ka fɛn kan numéro kan ka muso dɔ k'i den ka téléphone d'a ma ne k'a ka renseignement bɛɛ ta ka taa Interpol la taara Interpol la ka taa yen nɔ 16 olu ka yen fɛ Mozambique mɔgɔw fɛ donc o y'a sɔrɔ Aïcha nana Aïcha bɛ conférence la Mozambique association donc o y'a gansi quoi donc finalement u taara denni labɔ denni nana a sera aéroport la dɔrɔn ko tanti nana alhamdulillah i y'a bɔ kaso la mais son papa a refusé de le recevoir kaso a tun bɛ jɔnya de la yen parce que le mari faisait croire qu'elle était dans toutes les conditions kaso a y'a bila baara ɲiniya de la donc fa ye cɛ ka kuma lamɛn a m'a woloden ka kuma lamɛn donc j'ai appelé le monsieur le papa k'a ladi quoi actuellement elle est chez son père alhamdulillah i ni ce pour dire que a ko ka ca ala k'a kɛ bagaji ye a ko ka ca i ni kɔ bɛɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔ kan aw tila jigin ka fɔ sɔgɔlen don aw ka jɛmukan mandi la n'o ye musoya ka muso cɛsirilen ye an bɛ Joliba FM ni Joliba TV News kan direct la nin waati la Joliba FM ye 105.0 Bamakɔ n'a lamini 100.1 Segu n'a lamini 103.8 Sikaso an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an ta bɔlɔlɔsiraw fana kan YouTube walima Facebook foli belebele bɛ aw ye aw ka jɛmukan aw ka aimer ka partager aw ka bi muso cɛsirilen ye Madame Diawara Bintou Koulibaly n'ale est président national de l'APDF, l'association pour le progrès et la défense des femmes au Mali an b'a dɔn k'a fɔ ale de ye la voix des sans voix n'an bɛɛ ko a ma notre tata national an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an bɔra ka témoignage lamɛn a ka di n ye nin waati in na régie aw kana témoignage 4 cas la dɛ a ye 5 cas la survivante dɔ kumana n b'a fɛ an k'ale ka témoignage lamɛn il y a une survivante qui a parlé donc min yɛrɛ bɛ APDF degun a y'a nafa sɔrɔ APDF baara nafa sɔrɔ an ka jɛ an k'ale lamɛn. ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo min ne ye degun de sɔrɔ furu kɔnɔ a mɔgɔ de y'a fɔ n ye an ka quartier la Kaba la ko i bɛ se musow ka dɛmɛyɔrɔ la ko n'i sera i bɛ dɛmɛ sɔrɔ kosɛbɛ a ka fisa i bɛ palon na ala nana kɛ u ye yɔrɔ in taamasere di yan fo n sera yan n sera don min fana o ye n kunbɛn ni bonya ni karama de u ye ɲɛji cɛ n bɛ se yan nin den in bɛ n bolo a tɛ hali kalo 2 bɔ k'a ta den ka nɔnɔ la ani n ka denmisɛnninw ka balo den fa banna bɛɛ ma olu kɔni y'a u kan ka kuma o kuma fɔ cɛ ɲɛ a bɛ se ka denw minɛ cogo min a ma sɔn mais olu ye den ka nɔnɔ ta fo ka taga se san 2 ma ni mago jɔra wari la n b'u wele ni mana a minɛ u bolo yan u b'a ci n ma Orange Money na ni balo tɛ n bolo n b'a f'u ye frigo bɛ n bolo n bɛ feereli de k'a la k'an débrouiller n'a moteur tiɲɛna o degun kɔni fɛn fɛn mun mana kɛ ne kan ni ne kɔni nana f'u ye u bɛ ne ɲɛji cɛ u kan ka dɛmɛ o dɛmɛ don n ma furu kɔnɔna na n bɛ tɔɔrɔya mun fana kɔnɔ u y'a dɛmɛ don n ma k'a ta papier kow la ka taa tribunal la u ye avocat ta n ye u ye fɛn fɛn kan ka kɛ u y'a kɛ n ye n ma dɛsɛ foyi la fo bi n bɛ yɔrɔ min na n ka denmisɛnninw fa ba n'u ka fɛn bɛɛ ma u m'a yira ka ne lakasi u ye den ninnu ta k'u don kalan na denmisɛnnin 2 kelen bɛ denmisɛnninw bɛ rentré yɔrɔ min kelen bɛ n yɛrɛ bolo u y'a dɔn u b'a sara kalo la fɛn fɛn kɔni mun kan ka kɛ ne wala u y'a kɛ ne k'a fɔ fana ko n b'a fɔ ka u tɔgɔ ladiya de o tɛ ne kɔni ma ne wele ka mun f'u ye n b'a sɔrɔ Madame Diawara ne kɔni tɛ se k'a fɔ ni n y'a fɔ n b'a fɔ ka duwawu k'a ye walahi n bɛ dɔ b'a ka fɛn na de n bɛ dɔ b'a ka baraji la a n'a baara ɲɔgɔn n'u nana u bɛ n kunbɛn ni tulo ni yɛlɛ ani ladilikan de u ye n dɛmɛ n ka muɲu n ka sigi so kɔnɔ
Nye munu ka munu. Fo kunda kono mɔgɔ b'a fɔ ma ko kuma somɔgɔ t'i la wa. Tɔɔrɔya mun b'i ka I cɛ la yan. Cɛ y'i kɛ fɛn bɛɛ ye. Mais n bɛ boli ka na olu bɛ ni hakilisigi kuma fɔ n ye. N bɛ mun sɔrɔ k'a kɛ n ba kɔnɔ o b'a di yan. Cɛ balolen don a ma sa. A y'i badenw ka fɛn bɛɛ ma. Mais olu b'a di ne ma. Ne kɔni ni ne kɔni b'u fɔ walahi n bɛ don b'u ka baraji la. Ni ne kɔni b'u Madame Jawara fɔ. A yɛrɛ wulila ka taa n bara fɔ n ka so kɔnɔ. Cɛ ye wale min kɛ n na k'a ye n'a ɲɛ ka taa gendarmerie la ka n'a f'u ye cɛ ye min kɛ n na gendarme wele ka na k'a lajɛ. A dara n kan ka taa fo tribunal la fana. Ni ne kɔni b'a fɔ ne bɛ dɔ b'a ka baraji la. Musoya! Mieux comprendre la femme. An ka musow faamuya sa. Donc an bɔra k'an balimamuso lamɛn an b'a dɔn k'a fɔ an caman bɛ nin degun in na a b'aw seko la nka sanjikɔrɔ wɔsi a tɛ dɔn barisa Mali la bi a bɛ ɲini ka kɛ pandémie ye a ka jugu ni coronavirus ye muso min bɛ min ta kalama i tɛ min ta kalama mais man d'a la bi n'i bɛ muso 10 sɔrɔ k'a fɔ ko 9 degunnen tɛ a nin na man d'a la donc an bɛ se ka ladilikan ni welewelema da jumɛn kɛ an falakaw ye an balimakɛw ye u ka se ka musow faamuya sa ayiwa dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra ne kɔni nin ko nin bɛɛ la cɛw min ye problème depuis furu départ la muso de bɛ ladi k'a fɔ n'i taara i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan mais cɛ tɛ sigi ka kuma kɛ a bɛ fɔ dɔ e ka nasɔngɔ ɲini e ka wari ɲini k'a bɛna sɔrɔ diɲɛlatigɛ bɛɛ waa ko ye a banna donc il faut k'an ka système de falen an bɛ yɔrɔ min na i ko bi dɔ ka fɔ cɛ ye dɔ ka fɔ muso ye muso k'i ka devoir dɔn cɛ fana k'a ka bɛɛ ka don kalanbulon na hadamadenya dilan ni kalanbulon ani dun sinsinni kalanbulon kalanbulon u b'a fɔ ni fa kɛra cogo min a bɛ kɛ ten ni fa kɛra bugɔlikɛla ye den tɛna bugɔli kɛ donc il faut que éducation sugu dɔw bɛ yan ka di cɛmannin fana ma ka dɔ furu taabolo ye nin ye ala ma Bagayogo filɛ nin ye Bagayogo b'o ko la furu jigiya so la furu jigiya so an b'a fɔ Imam Bagayogo Yusuf Bagayogo a b'a seko la kosɛbɛ ani Makiba donc fo pour dire que il faut que an mansaw fana ka a yira cɛ la furu ye tiɲɛ limite de b'i fana na o tɛ yira cɛmannin na a bɛ fɔ cɛmannin de ye kotigi ye cɛmannin de ye fagatigi ne ye min kɛ o de ka ɲi muso ka kan ka nin hakɛ bɛ furu la hakɛ bɛ furudenw fana la c'est ça donc il faut qu'on l'apprenne aussi à l'homme de respecter sa femme absolument o de kosɔn n ye exemple di n yɛrɛ kan ne ko n denkɛnin ko k'a b'a muso n ko e wolola i fa ye ka ne bugɔ n'i mɔna du kɔnɔ e m'i fa ye ka min kɛ munna i b'a kɛ nka o ye mun jogo daminɛlen an da la donc il faut k'an ka éducation ɲuman anw b'a ye sisan denfaw fa nɛni ba nɛni muso bilen nɛni u b'a kɛ u denw ɲɛna n'u n'u muso bina kɛlɛ la e mun fa sugu ye hali o don couple dɔ bɔra yen c'était la même chose vulgarité dan vulgarité muso ba tan tɔ a fa tan tɔ non tu peux être fâché mais i tɛ nɛni sugu dɔ kɛ surtout que tes enfants sont parce que n'i fâché la i ka vraie raison de bɛ i ka vraie personnalité de bɛ bɔ i ye min ye dɛ i sugu de bɛ bɔ ala k'an kisi a ma il faut que u ka to ka cɛw fana ladi de ka limite yira cɛw la o tɛ k'an ka furu la musomanin kɔni bɛ taa jɔnya in na ale de kan ka kɛ nin kɛ mais pour l'homme il faut qu'on lui conseille aussi que muso bɛ minɛ tan de muso bɛ kɛ tan tɔ de ala yɛrɛ ko muso il y a les devoirs certes mais il y a les droits aussi c'est ça c'est vrai don o don muso b'a bugɔliko de kɛ n'an y'an fagaliko kɛ denw bɛ an bɛ bugɔ o yɛrɛ fana bugɔli limite b'a la mais cɛ ninnu kɔni kelen fila a bɛ komi u ka fierté ye muso bugɔ de muso bugɔ tɛ cɛya ye sa on peut éduquer sa femme sans la battre comme une chienne an faw k'a kɛ to an faw k'a kɛ to n'i ye manda kɔni i bɛ muso nɛgɛn de sa ne bolo de ye cɛya yɛrɛ ye quoi silamɛya yɛrɛ la u ko cɛ min bɛ muso bonya hɛrɛ b'o de ka du kɔnɔ o de kɔni ye suna ye k'a fɔ o de ye suna ye ala yɛrɛ ye muso bonya ni a sera degré dɔ ma si elle te comprend pas vraiment sani k'a bana ou bien k'a faga a furu sa aw ka fara ɲɔgɔn na quoi o ka fisa i ka i bɛrɛmata ɲini a fana ka taa bɛrɛmata ɲini a ma se o la a ma se ɲɔgɔn faga la a ma se ɲɔgɔn buruja la vous ne pouvez plus vivre ensemble a ye fara ɲɔgɔn na tante an b'a fɛ k'i ɲininka min na mali kɔnɔ bi nin baara min na cɛsiri i yɛrɛ ka baara tɛ hadamadenya sinsinni baara i b'o de la est ce que jamana ye jɔnjɔn d'i ma médaille dɔ dir'i ma wa jamana fɛ
Madame Dinama. Ah, bisala ni ala sona. Basa anya bala mirai kelen do chuka do e minu fana be aniu nimisi wasala minu be adama de malien de onke malien de haklila. Wono so ka se ka jamana jo. Chukwa ke ulu fana ka bara kan ka sanko ta kosebe. Basa ni ya ebi an jamani no haklu kain. Uma chau chau ala ni Madame Jawara na nyongana shudo ngakaka. Yani jamana ka tofe kana. Onko ni médaille ni do so. Amba fe kwa odima. Ka i encourager alsa. Ka bara la ni muso chesirele trophée de. Donc muso na ka ta fe bolo chama de do. Ba sa dababe ala, barama be ala, livre be ala, dena dombe ala, ingénieur ya ni doctorat, obere ala. Donc on be casquette de ni pour dire que muso on me multitask de ke. Donc muso chesirele avec tous nos compliments, muso ya anga muso famille ça. Donc ni anga trophée ka dima alisa iki chesiri. Ni mami fara baraka senga na boala. Trophée ni certificat de bena. Donc que ce certificat est décerné à Madame Bintou Koulibaly pour les efforts consentis, l'abnégation et les services publics rendus avec toute notre gratitude. Merci beaucoup. Donc le gouvernement m'a médaille. Le fait que Wele la kabunya danka a jaranye parce que mo chama ibe fen chama ke dien kono ate fo fi sado ni fere sera ka wale ne nyana ka do tiena mbe worship na abina courage were de dia nga baraka ka do franga baraka alhamdulillah ibe bara mina ibe ka continuer mi fanana ni soni sera mbeta kana minu be kana je Joliba TV News kan direct la amba fo wati mi derama o sera ba sa l'air kele ne ba bolo ma amba fo encore sur radio ni télé bella semaine prochaine à la même heure 10h Joliba TV News 237 canal 252 Malivision. Donc Ameji Donimi Ame Senkana et à la semaine prochaine pour Joliba TV News pour la partie 2 de Moussotia Sirele avec Madame Jawara Bintou Koulibaly, la voix des sans-voix. musoya kam su kesirlen jamkan mbe kuma muso kan munun kala kalamina ka barakataw la abse ka soro Joliba FM ani Joliba TV kan sibiru don fe sumula fenege kan yitan ka tabla anyeta ani flala muso be aw ka yoro la demsendo wona makoro a kesirlen do amala ko do aw bu fa kala ko do aw kana kono nke aya contacter en page Facebook kan ni oye musoya MUSOYA wona Joliba TV wona Joliba FM srafe musoya ni comprendre la femme anga muso famia sa mala me bona kanu ba bela jeli fo so ko no ka jemga mandila no muso chesirele muso ya ka muso chesirele ba don kalo kono kshie kela kadanye ka muso fitne yele ndo wele kana ka bawoni ayi ka bwa ka demseni akono kana fobi abe baramina ba samba do ka fo hadamade ya e dusukulu de hadamade ya jamana kanu de hadamade ya e be to mi to iko ambe machita feka ke che atola muso ya tola mbanga bako ka ketu me machita feka ke bofu safuye femi mali e bi amba do mali be dinge min kono a obligé ne do ka boli da te ka boli sengele ngane faka bola sin fladeka anka nga pan yede ba sa be retard mi nga premier ministre be atoka fo ko mali kan ka boli ngane ba fa kan ka pan yede ba sa ambe retard badela o pani te ka keni kama kelele o kuma chela ka o joyo be yo mina o musola ka o fana joyo babi jamana jola o da to bi amanga musoya deuxième partie ani Madame Jawara Bintou Koulibaly nale APDF présidente nationale association pour le progrès et la défense des droits des femmes anale de benyoron bolobi amro minuye première partie la je amba fo merci minu fanama la je apese ka so ko bololo srawka no ye YouTube ye musoya page fana Facebook ka MUSKLEOYA o kuma sisano ambe temeni anga jemunga parti flana seria minube no alisani blasarali ka minube Madame Bintou na limana ofe ambe jeng to lame ani nyini ngali minube an yere bolo ba sa ba do ka fo muso chesirele nyini ngali sababe ambo tengu ubela jele na okuma 3 questions fana bena poser ni ala sona Madame Jawara ku tante Bintou ambi fo ko mama ikelenda yereda donc akaya mtla kata avant un certificat de biname avec la kata parce que climatiseur fien alisa ambetani témoin jouer barça ilimana do benima Philippe Kenyoko no Madame Jabate ina lebe para Kenyoko fait OK Madame Jabate mi so ka fo témoignage kati angaje angala na para Kenyoko ka APDF Madame Jabate ni awdalam sino dimso Madame Jabate Bintou Arama ni APDF là comme gestionnaire de centre d'accueil et d'hébergement des femmes filles victimes de violences basées sur le genre. Madame Jawara
ne bɛ se k'a fɔ n ba don n ka ɲɛmɔgɔ don n ba don depuis n bɛ premier cycle la second cycle la plutôt n wulila ka u ni n baw sɔrɔ baara la n'o ye ka musow dɛmɛ k'u ka hakɛw d'u ma ka musow fara ɲɔgɔn kan k'u hakiliw lasigi ka se k'u bolo don baara la u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye k'u denw dɛmɛ k'u cɛw dɛmɛ o kɛra depuis n bɛ second cycle la donc fo ala nana kɛ n yɛrɛ tilala sisan nɔ n bolo nana don baara la an bɛ don min kɔnɔ ko bi n ka ɲɛmɔgɔ don APDF présidente nationale de Madame Jawara Bintou Coulibaly en temps de paix. Madame Jawara mɔgɔ cɛsirilen don cɛsiri y'a ta ye tellement Madame Jawara cɛsirilen don baara in na baara kanu b'a la ni mɔgɔ nana i ka problème la yan a tɛ sigi a tɛ jɔ dumuni kɔrɔ o kuma tɛ a tɛ sigi a tɛ jɔ tuma dɔ la a yɛrɛ bɛ bɔ bureau kɔnɔ ka tugu kɔ de n t'a dɔn n b'a fɔ a daminɛ cogo min quoi i bɛ na i bɛ Madame Jawara ɲininka a yɛrɛ la ala ni mɔgɔ cɛsirilen don baara in kɔnɔ quoi nka i bɛ na i t'a dɔn k'ale de présidente nationale ye elle est furu ye mun ye en même temps quoi ni baara bɛ sanfɛ de a bɛ yen n'a bɛ duguma a bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛnɛma a bɛ yen nɔ ale b'a bɛɛ la ala ni a cɛsirilen don baara in ka d'a ye a tɛ dan a ka bureau dɔrɔn na dɛ donc cɛsiri de b'o yira i ka baara kanu o de b'o yira donc cɛsirilen don baara in na ni n bɛ a yɛrɛ ka adamadenya ta n bɛ deli k'a f'a ɲɛna u ka dugawu kɛ u bɛ ka mun kɛ anw yɛrɛ ka se ka u ta ɲɔgɔn kɛ n k'a ma présidente an bɛ se k'aw ta ɲɔgɔn kɛ wa a ko ma n tɔgɔma aw bɛ se ka kɛ n'o y'a kɛ yɔrɔ min aw bɛ se ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan ne fana y'a ta Fatumata Sire de la o bɛɛ a sɔnn'a ma a ko ma n ka n cɛsiri baara kanu ni fɛn o fɛn n'i y'a kanu i bɛ se k'a kɛ n'i dara fɛn o fɛn i bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ donc n bɛ mun na n dara a la de n tɔgɔma n dara a la n y'a kanu wa n b'a la ni ala sɔnn'a ma n t'a bila fo ni ala ka wili selamadon ye donc kanu ni cɛsiri n'i ka baara kanu dɔrɔn fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na a cɛsirilen don baara in ka d'a ye a yɛrɛ ɲuman k'ale tɔgɔ ye Madame Jawara en temps de paix donc n bɛ se k'o de fɔ Madame Jawara ka ko la pour le moment. Musoya, mieux comprendre la femme. An ka musow faamuya sa. An bɔra ka i baarakɛ ɲɔgɔn na mɛ n'i ma fili ale bɛ Moti de. Ayi a bɛ yan mɛ a mama de bɛ Moti. Ba de bɛ Moti. Awɔ. Alhamdulilayi donc ale ye APDF membre ye. Awɔ. Donc a kɔni kuma n'i kan. I bɛ to ka nin kuma in fɔ a ɲɛna Madame Jawara en temps de paix. Awɔ. A tonton kɔni Jawara miniji dɔgɔyara mais je crois que a to ɲɛnamaya la a ma dɔwɛrɛ kɛ ni en temps de paix tɛ parce que kuma bɛɛ i bɛ Madame Jawara in ta avec brio i yɛrɛ bɛ sourire ni kɛ i ni ka charme ni donc an bɛ foli belebele bila a ma mais i ya baarakɛɲɔgɔn ka kumakan kɔfɛ i bɛ fɛ ka mun fara a ka fɔlen kan. Bon comme denmisɛnninw don u b'an senkɔrɔ ne y'o fɔ ne ye mɔgɔ ye ne ka ko si dogolen tɛ la preuve ne hali ne ka mot de passe bɛ n ka denmisɛnninw hali ne tɛ yen u bɛ n ka machine dayɛlɛ pour dire que foyi dogolen tɛ APDF la n'i bɛ baara kɛ rapport o fɛn fɛn n b'a fɔ a ye n'aw sigi n'aw ma n'aw sigi ne kunkolo bɛ kan ka ɲagami a ye n'aw sigi an ka dɔn donc n bɛ bɛɛ wele n b'u kɔrɔfɔ yɛrɛ ni min ma na n b'a fɔ n ko bɔn aw tɛ fɛn na vous êtes en train de causer baara bɛ yan a ye n'aw sigi aw ka baara kɛ donc je les encourage u ka baara kɛ fo ni mɔgɔ min banni yɛrɛ n'o tɛ en tout cas avec moi tu apprends. Tu apprends. Fo ni yɛrɛ i ban ni baara man di min ye seko t'o la awɔ ni baara man di mais ni baara kɔni ka di i baara bɛ yan i bɛ baara si tu veux apprendre tu peux apprendre i bɛ baara kɛ fo k'a ɲɛ. a n'u dun m'a fɔ aw kana nimisa dɔɔni Madame Jawara en temps de paix nin nana ko caman na parce que APDF expérience fana y'a di yan ni furuw sara an b'a ye cɛ dɔw b'a fɔ ko k'i u jamu bɔ i tɔgɔ la. Awɔ dɔw b'o fɔ de ɲɛngoya yɛrɛ la i denw b'i bolo mais u b'a fɔ k'u ka jamu sama ka bɔ i kan. O y'a sɔrɔ e ka document dilanla n'o ye i ka vie ma tiɲɛ. A tiɲɛna. A sɛgɛn kɔni ka bon. Donc ni ni cɛ ka di ne ni cɛ kun ka di mais n bɛ ladili la denmisɛnninw minnu balalen madame na u kana k'u ka document mɔgɔ tɛ ala deli furusala mais i tɔgɔ halala k'a la min tɛ bɔ si la o y'i fa jamu ye on peut dire o tɛ bɔ si la dɛ. I bɛ se k'a fɔ n cɛ kɔrɔ filɛ mais i tɛ se k'a fɔ n fa kɔrɔ filɛ donc min tɛ bɔ si la o tɛ charge o ye fa ta ye ni ni cɛ ka di furusa tɛ yen foyi tɛ yen cɛ madame ni goya nana i b'a tɔgɔ bɔ yen o b'a sɔrɔ i tɔgɔ b'i bolo. Donc, oui, Madame Jawara en temps de paix. Donc, an bɛ ka madame an ka en temps de paix fara kan. Ni mɛ hakili lajigin min na barisa an bɛ k'an sɛnsɛn an bɛna se Beijing après 30 ans ma. Barisa ni ma fili 1995 de kun don. Aw taara Beijing. An taara a fɛn de la. Pour conférence préparatoire. Fatumata Sire ala ka hinɛ o la olu de taara Chine yɛrɛ olu de taara donc aw tun bɛ conférence préparatoire de la. San 30 bɛna dafa. Aw bolo a fisayara wa progrès kɛra wa ou bien aw ɲɛ bɛ min na bi a bɛ an fɛn dɔɔni n'an ye États-Unis yɛrɛ lajɛ
am se ka fo minu ye kabila bawe ni we lutte féministe chama ka nyeba la droit des femmes be ka régresser quoi c'est l'Amérique anyebe Gambia kosanina au fana ya ka loi contre les MGF wallahi au fana ya retirer mais ni ya be ka ne joro ko c'est l'Amérique de parce que ante ka kumo kan mais droit des femmes na am se ka fo kuma chama mago a farafina mo be retard la farafina mo de retard la parce que ni farafina yanga tabulo ko la je ka l'Égypte ancienne na jamba do ka fo depuis mo ko to féminicié on est féminicié mais 30 ans après Beijing et ka constater tu mais bon moi je pense que Amérique comme il y a fait tu mais avec à régresser parce que sariya chama tara olu yɛrɛ fɛ mais u yɛrɛ bɛ kan a boy no quoi muso ka hakɛ ko la tu kan ka respecter tu bɛ ka annuler donc sisan pour dire que aw de ye jama wele an farala ɲɔgɔn kan an y'an bolo bila bɛnkan na bɛɛ ko aw de ye ɲɛmaa ye bɛɛ ye danaya da aw ka baara kɔnɔna na mais n'a fɔra sisan anw kuma min na anw b'a ɲini an ka yɛlɛn ka ko aw la aw bɛ kan ka jigin a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn donc musow vraiment an taara rencontre fɛn ninnu na an y'a ye k'a fɔ sariya dɔw bɛ yen sisan Amérique muso faga ye u fana bɛ fagali kɛ ko n'importe quoi an y'o jateminɛ u ka kow la an mana kuma féminicide bɛ yen awɔ ale ni Afrique du Sud féminicide bɛ yen an mana kuma fɛn an ta fɔ musow an b'a ye u b'a fɔ ko ko c'est pas en Afrique seulement dɛ k'a bɛ yɔrɔ bɛɛ de ko yan fagali yɛrɛ de bɛ kɛ donc pour dire que sariya taara moi je pense que olu kan ka ɲini de a ka avancer olu ma ka regretter bilen kuma min na olu bɛ an interpeller k'anw ka taa ɲɛfɛ olu yɛrɛ bɛ kan ka regretter an b'a ɲɛnabɔ cogo di sisan donc moi je pense que halisa muso il faut k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka journée internationale ni fɛn ninnu sɔrɔ cogo min an ka halisa an ka wuli k'an jɔ de ka kɛlɛ kɛ yalasa ko minnu bɛ kan ka kɛ Amérique n'a daminɛna a ka jɔ mais tanti est-ce que a kuma fana ma se anw minnu y'an ka ɲɛmaa ye an ka réflexion dɔ kɛ par rapport au féminisme africain est-ce que féminisme global fana bɛ yen parce que farafin tɛ kɛ tubabu ye tubabu tɛ kɛ farafin ye an ka sigicogo tɛ kelen ye an maracogo tɛ kelen ye an ka duw kɛcogo tɛ kelen an hamina an hajuw tɛ kelen ye est-ce que kuma bɛɛ an bɛ se ka copier coller kɛ walima kuma fana sera hali n'an bɛ global agenda kɔnɔ farafin musow féministes fana k'u sigi k'an ka modèle défini anw ka féminisme n'an ka droit des femmes ani an ka musow ka ɲɛta ani hakɛ lapasali anw ta ye jumɛn de ye bon ne kɔni hakili la i ye min fɔ tiɲɛ don n'i ye bugutufa ta k'i b'a bila so fɛngɛ kunna o tɛna bɛn donc an ka réalitéw bɛ yen ninnu sariya taara cogo o cogo il faut k'an ka confirmer an ka réalité dɔw la parce que pour que a ka marcher an ka jamana kan i k'an taabolow dɔn i k'an kɛwalew dɔn pour que a bɛ se ka don ba la comme i y'a fɔ cogo min hali farafina pays bɛɛ n'i ka réalité de don mais an ka surun ni ɲɔgɔn na fana ni farajɛla ye donc il faut que an muso ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan de an ka sigi ka fɔ kɛ en plus du protocole de Maputo le protocole de Maputo il faut que an ka sigi ka fɔ kɛ ka se ka hali a kɔnɔna lajɛ fɛn minnu bɛ se ka n b'a fɔ min na par exemple anw minnu ye furusaw ni fɛnw kɛ i b'a ye k'a fɔ féminisme yɔrɔ dɔw la furusa tɛ musow tɔɔrɔ u bɛ épanouir u bɛ vie ka ɲɛ mais farafin muso hali ni diɲɛ ko bɛɛ b'i bolo kuma dɔ ton fort intérieur te réclame i ka furu parce que toi-même tu n'es pas à l'aise donc est-ce que anw ka féminisme man ka l'éducation au mariage tabala la formation au mariage tabala la préservation du mariage tabala parce que an mana kɛ féminisme ye cogo cogo an tɛ sunɔgɔ ka fa an dusu tɛ lafiya tant que an tɛ furu la o ye misali kelen ye an b'a dɔn fana k'a fɔ polygamie ko bɛ senna avec l'élection du président du Sénégal polygamie débat nana bila tabali kan a Afrique a bɛ régresser la musow yɛrɛ bɛ sɔn polygamie ma a muso dɔw fana b'a fɔ mais polygamie fana ma fisa ni ko dɔw ye anw ye droits humains anw b'a bɛɛ de la anw bɛ genre de la donc LGBTQ+ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna na anw b'o pour la mais an m'a fɔ a ka jagoya mɔgɔ kan mais est-ce que ni muso min y'a choisi k'a bɛ don polygamie na ani min y'a choisi k'a bɛ taa don relation homosexuelle la bɛɛ n'i ka droit tɛ ya donc pourquoi relation homosexuelle en t'o con o bɛ kɛ maa si tɛ fɛn f'o la mais ni muso min ko k'a bɛ don polygamie na dɔrɔn an bɛ tila k'o kɛ ɲugutɔ fɛn ye donc est-ce qu'on est farafinna danbe donc je pense que quelque part est-ce que le féminisme la femme féministe africaine
peut devenir polygame. Parce qu'un muso nyema chama be polygamie. Muso do bula jeta. Ni poly muso flananto muso foloto ibe polygamie ni furusa e ka féminisme ni. Mais réalité de Béni ka choix dans la vie. Moi tu sais ka vie changer, moi tu sais ka choix ke. J'ai décidé ma vie comme ça et je le fais comme ça. Mais et que fait d'être c'est ka fo muna yeni ke. Et ta do qui saboter, qui ne boy là, qui a comme était muso doy. C'est pas parce que dans la vie là, ala yanda ka Béni da chuko de ke. Bon, par exemple, sinaya fleni. Ala koko ka sinaya ke. Silamaya côté. Bon, ni eduna sinaya. Ayi. Ni bese ka clé. Chem bese ko memba. O de bani cheu parce que cheu ba fo ala ere ko kanga nanta. Mais dogo na yoro ni ko. No de fo muti so ga dogo ni yoro fo. Ala ko ni bese ka clé. Nu manya ko. Ni ka ke na condition flede, mais ka gele da o te se ka ke. O te se. Adama de te se. Ai te se. Parce que ma kera maman te kera. Sallallahu alaihi wasallam. Mais il faut savoir que amuso dama fana ka jugu nyoga ma ko kono. Na jugu nyoga ma. La violence des femmes contre les femmes est une réalité. Oui. Parce que, imagine-toi, et be furu kam do soro et de be o saboter et de bo lagosser et de bo nega boatela pour que ben reste la famille. C'est ça. C'est pour dire que amuso dama fana ka jugu nyogoma. Muso mai muso bolo. Bon, ni be sisan ko di. Note an baw ni fe sinayala. Il n'y avait pas de méchanceté. Mais moi, je pense que c'est ça. Mais tu as fait un bon assistant. Tu as fait un enfant. Tu as fait un tu as fait un kako. Kumba, ni furu kera nataka. C'est ça furu beke wari kodika. Bon, flana mi bina ubina ni garziga chien. Donc tu sais ka bien. Folo furu kunter nata yo. Horonya ni dame de kundo. O de be sinaya gelaya. Parce que furu la ka wari chama mene bolo bita eta o mana elle se voit déjà partager les biens donc au tseka kenyo on fait il faut qu'anga furu bo nata bo furu kono ni nata ma bo furu kono furu tinoya féministe akonye kacha muso nu ko ni fanga do ka fo anye muso e ala anda kanke muso e devoir do badanka ko ke droit do bamulo o kanga dama puis muso ka sororité anga forge anga kenyo kon fait Bana na nyoko juger sur des trucs superficiels. Ala de bébé donc. Et te metto gansa do bitinga do fima. So asinamso atermuso sinamso ou bien feno ou bitinga attaquer kasoro ma foi kula. Ma foi kula. Donc ça fait que la vie comme dia oui ou bien ka kale betanto. Ko bébé fo muso ko fana dabla ngamba okuna. Ko ema yanseka nyemo ya sora. Hali parti ni fenuna. Ni mi choisir ko ka nyoma muso wera de bita denigre. Ni mo de ya ko aventa. Ni beta déjà an yere bi ñoko bafoué cew tigale mana quoi parce que al furu kono muso de dénigrer parce que abike kono ko mimbe ko te muso e mana do e de muso mado e te kuma de ba so ni mo muso ou bien ibo muso fitinu ce ko muso iba so kuma do oui donc vraiment atmosphère muso anga sabale anga ñoko mine muso ka ke ñoko inconditionnellement sororité qu'a forgé inconditionnellement ye muso rombi fait parce que tant amour que anga nyishi kele sebema kele misani numbe amako sa ante avancer no de fo ne re dimi côté yera korolo muso kera chuguchu inana ne barakoni bi reçoit bi écouter wante muso korofo ka fo karsa la foulée no karsa c'est pas mon problème na la foulée no fait na makana la fois donc vraiment caractère do beno il faut ka yera ko ka yera la folo quoi mo korofoni mo burjani mo vraiment muso na anga sabali woy anga sabali ambe féministe international kambe agenda global lan mana Beijing ni 5 ans amba do ka fo Mali kono surtout ambe domina ko bi ambe yerema honya gundeka ambe anyereka idéologie ananyere haju amba fe ka jamana barani ode min kay malien ma malien yo ko ke uyere anu ba do amunu be musoka hake oni musoka yerewa barala chama ba fo ka to abu ka war mine
ka tubabu ka kuma de fama ka tubabu wa me ka tubabu ka kuma fo an kɔni aw bɛɛ feerelen do yan nɔ aw bɛɛ ye tubabu ka naminaw de an muso basirilaw aw hakili tɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ minnu b'o o mentalité la an ka Marianne lamɛn parce que Marianne i bɛ Marianne mara fo la dɔn ale ye jɔn ye a bɛ Onifam na a tɛ Onifam na a kun bɛ MINUSMA ani Spotlight ale kun ye coordinatrice du projet Spotlight donc ale bɛ baara kɛ Nations Unies Mama Bintu donc Marianne fana ko fa ka témoignage k'i kan mais comme ale ye langilɛka ye ale ka bamanankan ma jɛ kosɛbɛ a y'a ta kɛ français la donc Marianne ye min sɔrɔ ka fɔ Tanti Bintu ma la tata nationale la voix des sans voix an ka jɛ an k'o lamɛn témoignage 5 Marianne Fula ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo min ne ye degun de sɔrɔ furu kɔnɔ a mɔgɔ de y'a fɔ n ye an ka quartier la Kaba la ko i bɛ se musow ka. Du haut de ses 70 ans, Madame Coulibaly Bintou Diawara, en temps de paix, comme elle aime toujours le dire, est une femme battante. Enseignante de son état, Maman Bintou a toujours été influencée par les affaires sociales, d'où son amour pour les questions de paix, de sécurité de famille, de défense des droits de l'homme en général et ceux des femmes et des filles en particulier. Femme très très engagée, Maman Bintou est toujours présente aux côtés des organisations de la société civile quand il s'agit surtout des questions de liberté et violence faites aux femmes et aux filles au Mali. Initiatrice de nombreux projets, Maman Bintou Diawara s'illustre non seulement par la maîtrise du sujet qu'elle défend, mais aussi et surtout par son franc-parler. Beaucoup l'appellent la dame de fer. Femme très déterminée, Maman Bintou Diawara a toujours été bien appréciée lors des nombreux forats, conférences, ateliers auxquels elle a pris part. S'il y a une femme à qui une haute distinction devait être décernée au Mali, Maman Bintou Diawara en fera probablement partie. Merci Maman Bintou. Tu ne peux savoir quel appui, quel soutien tu m'as accordé lors de la mise en œuvre du programme Spotlight de 2019 en 2023. Iniché Neba. Iniché. Moussoya, mieux comprendre la femme. Ama muso femme nyasa. Tata national. Ah donc muso wala bi kuna ko la dame de fer. Marianne Kokinichi. Ko femi projet Spotlight ye nale kumbe ya muso ka hakeska ngane ala nyangata jugu be da muso minga ka daw ka muso ya roka ka se kulu bla ka hada madaya mina ko no ka temenu ka jena tike Spotlight ye andemo la kosebe ale kunye jien selekena ni projet de Union européenne de kumbe a financer an me kinyi nga mina mami no ba foka fo e auto do era to buko ba amne ni ko kamina so réalité de terre muso ka hake bunakili na comme réalité de terre quoi kami wa ko do ne la ayiwa minnu t'a kɔnɔ olu bɛ se k'a fɔ ala kana suma minnu t'a kɔnɔ ala kana suma n'o tɛ an b'a dɔn an yɛrɛ Mali kɔnɔ yan min bɛ yan bɛɛ b'a dɔn su ani tile an wolola yan ka mɔ yan an ma taa étranger la an ma voyager n'an taara yɛrɛ an bɛ taa turu de cɛ ka na donc fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'a dɔn réalité an ye tubabuw ka wari mɛn tubabuw bɛ wari min di an b'a kɛ ka ko dɔ de dilan o dilanlen don olu fɛ yen ka ban o tubabu yɛrɛ kelen t'a di hali maliyɛnw b'a di hali maliyɛnw mɔgɔw tɛ tile ka dɔn kɛ yan privé ninnu k'u b'an boloma dɛmɛ n'an ye baaraw daminɛ u b'an boloma dɛmɛ parce que an b'a dɔn bi an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya min bɛ yen n'i ye muso dɛmɛ a ka fɛn sɔrɔ a bɛ du bɔ nɔgɔ la cɛ min b'a fɔ a bɛ fɛn sɔrɔ a fɛ denw bɛ bɔ nɔgɔ la n'o kɛra o wari ma nafa ɲa wa hali n'a dan'o ma wari ye nafa ɲa ni du bɔra nɔgɔ la kɛ du kelen mana bɔ ɲɔgɔn la jamana de bɛ bɔ nɔgɔ la donc ka faamuyali di muso ma ka se k'u dɛmɛ u ka baara kɛ ka ko dɔw ɲɛ yira u la diɲɛ taabolo la ne hakili la n'o ma min ɲa an ye u t'o tiɲɛ dɛmɛ min don a dɛmɛ kɔni a bɛ nafa de las'a ma a tɛ tiɲɛli las'a ma donc an k'a to minnu bɛ den kɛrɛfɛ la ala ma chance di minnu ma ka se ka kalan ala ma chance di minnu ma ka se ka baara kɛ u tɛ ko caman faamu n'an gɛrɛl'u la an muso minnu ala ye kalan nɔgɔya an ye an ka gɛrɛ u la an sɛriw don an ka se ka
hakili falen kɛ bɛɛ ka dɔn n yɛrɛ ye mɔgɔ ye bɛɛ ka dɔn n ye muso ye ja n fana nafa bɛ na muso k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ bɛ ne fana na o y'an ka kɛlɛ kun ye parce que n'i kɛra bɔ fu sa fu ye n ye denw wolo ka bila e kɔni den kɛrɛfɛ diɲɛnatigɛ la mɔgɔ si k'a ladeli t'o ye donc an b'a ɲini fɛn o fɛn n'an b'a kɛ an bɛ fɛ bɔnɔgɔla de fɛ n'i ye muso kelen kalan i ye du kalan i ye diɲɛ kalan c'est comme n'i ye muso kelen dɛmɛ a ka kɛ fɛn ye i ye du dɛmɛ i ye cɛ dɛmɛ i ye muso dɛmɛ i ye den dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ parce que kɛlɛ caman bɛ kɛ an ka jateminɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ violence fɛn o fɛn bɛ taa an fɛ yen n'i y'a ju ta a bɛ taa sɛgɛn na ni fɛn tɛ cɛ bolo fɛn tɛ muso bolo a kɛlɛ tɛ ban dɛ ou bien muso ka kɛ hali dɔrɔmɛ 2 fɛn a b'a ɲini cɛ fɛ a kɛlɛ tɛ nɔgɔya dɛ donc fɛntanya kɛlɛ bɛ yen nka fɛntigiya fana kɛlɛ bɛ yen parce que a bɛ minnu fana kun an ɲɛ b'olu fana na bi n y'o de fɔ hali furu hali ne y'a ye sɛnɛya gɛlɛya n ko fɛntigiw ka ko don parce que fɛntigi fana hakili la ko muso ye ni fɛntigiya ni ladamu mana ani yɛrɛ dɔn mana humilité t'a la o cɛ ka jugu dɛ hadamaden jamanen man ɲi dɛ ala k'an kisi a yeli ma n ko waritigiw bɛ taa non a tɛ se ka fɔ tele n'o tɛ u bɛ ko dɔw kɛ i tɛ se ka miiri k'a fɔ k'u b'a kɛ quoi i tɛ se ka miiri k'a fɔ k'u b'a kɛ tellement f'u b'a fɔ yɔrɔ min y'i diya ta ye wari de b'a ɲɛnabɔ u b'a kɛ k'a fɔ visa ko taa yɔrɔ min ma nin diya wari b'a ɲɛnabɔ et tu fais des bêtises i b'a tigi ɲangata i bɛ fɛnw kɛ parce que wari b'e bolo i ɲinɛna ala ka sebaya kɔ dɛ c'est ça maa bɛ ɲinɛ dɔw jamanen don bi Mali kɔnɔ dɛ dɔw jama ala k'an kisi jama ma ala k'an kisi yada ma donc ni maa minnu m'a faamuya a ma diya n ye de bi ka témoignage émission kɛ émission triste ye sinon je pense que n'a kun y'an diya nin 2 heures kɔnɔ minute o minute an kun bɛ se ka témoignage dɔ tɛmɛ muso deguntɔ komi an y'an balimamuso labɔ cogoya min na a tɛ ban i b'a suguya bɛɛ ni maa min bɛ dutu la halisa k'a fɔ ko ɲagatan bɛ inventé de an b'u wele dɔw ka taa APDF la n'u taara APDF ye k'a ye ko min bɛ da adamadenw kan ko tɛ dɔwɛrɛ ye muso kɔ k'u tɛ dɔwɛrɛ ye kɔma kɔ muso bugɔ k'a sen kari muso bugɔ k'a bolo kari muso bugɔ k'a ɲɛ ci muso min ɲɛ suranna cɛ de y'a kɛ o bolo 2 tigɛ an m'o ɲinɛ ka bolo 2 tigɛ dɔ da farala ka a nɛn kala dɔw fagara k'u kɔnɔ fara ka den kɔnɔ mun ye 37 marifa à bout portant kamisa ala ka badabada dɔrɔn bɛɛ pour dire que vraiment hali denmisɛnnin minnu b'an fɛ stage la tellement u y'a lamɛnni kɛ furu kɔnɔna na fo ka furu nege b'u la ko ja nin bɛɛ de bɛ furu la a bɛ furu nege bɔ mɔgɔ la a b'i san i bɛ traumatiser de e k'a lajɛ kelen ni fila muso bɛ bɔ kelen ni fila bɔgɔli yɛrɛ nɔgɔman tɛ ka muso bɔ k'a falibaya bɔgɔ k'a ka minɛn cɛ k'a fɛn kɛnɛma i fa bɛ nɛni i ba bɛ nɛni i denw ɲɛna n'o kɔni ne yɛrɛ kɔni ne dabali de banna furuko la finalement ne ko ni n y'a fɔ denmisɛnninw bɛɛ la n ka laban bɛ furu kɛ kɔntara ye Mali kɔnɔ mais kɔntara de don furu 15 jours dɔw 15 jours u bɛ s'an ma dɔw san 1 dɔw kalo 2 dɔw kalo 6 c'est-à-dire dɔw kuma dɔ kɔɲɔso yɛrɛ kɔnɔ ala k'a nɔgɔya ala k'an sɔn sabali la halisa ala ka maga segin so amina ya ala rabi ka maga segin so amina ya rabi u ka cɛmaninw ladi u k'u ladi u ka cɛmaninw ladi olu de ye ɲɛmɔgɔ ye o a bɛ fɔ ko ka min b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ kuma dɔ ne ye nin kuma fɔ mɔgɔ bɛ dimi i b'a fɔ an ka faw ka hakɛ to mais Mali la an bɛ ɲɛta min kɛ ɲini a tɛ sabati diɲɛ na fo cɛw ka sɔn fo cɛw ka ɲɛ parce que cɛw de y'o ɲɛmaa ye on est dans une société patriarcale Bibi c'est l'homme qui est le chef de la famille. C'est ça. Oh, Bibi le chef de la famille. Ah, il y a femme de bolo flamengo. Mais Jolie be so. Jolie be du kalama. Jolie be du na éducation kalama. Ou ba ko en desela. Ah, mais deseke. Parce que doni man doni kemeni muga iko angi bata. Iko angi yereta. Iko angi ka duta. Iko anga de unamo. Anga tla ka yereta. Ka tla ka yereta fana somata. Nga fana do dende. Ama no mi muso segene de. Vraiment tu au kandeme. Sinon ça ne va pas. Vraiment ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ muso i dɔgɔnin ka di ye cogo min min b'i k'o fana ye dɔ dɔgɔnin de ye min b'i k'o ye dɔ ba de ye mais musow cɛw t'o yɔrɔ faamu n'u sera kungo wulila u bɛ siɲɛ ta mais u musow u t'a dɔn k'u bɛ min k'o la k'o man ɲi il faut que i y'a fɔ cogo min il faut que cɛw ils prennent conscience k'a fɔ celle qui est avec moi là c'est la sœur d'autrui i t'i fɛ min ka k'i sœur la munna i b'a kɛ walita la absolument
Si tu réfléchis comme ça, ko dɔw bɛ tu vas pas agir. Et puis k'a dɔn ko muso ye dɔ de n balimamuso don denw ba don donc i t'a fɛ min ka k'i yɛrɛ ba la parce que i mana kɛ i denw i ɲɛ bɛ den caman na bi. Muso kelen nana i ba nana i ye bɛɛ nana. et puis i ɲɛ bɛ den caman na bi u tigɛlen don u fa la dɛ. Ala k'an kisi o de ka jugu n'a bɛɛ ye parce que i fankelen don i fa de don mais caman bɛ yen bi u tigɛlen don u fa la. Parce que ils sont pas responsables. Oui, c'est pas den tɛ se ka choisir entre son père et sa mère mais n'a ye ko dɔ ye min bɛ ka k'a ba la ba bɛ kasi la ba ɲɛ kun a bɛ fa kanu dɔgɔya dɛ. Dusukun na après fa b'a fɔ ko denw tɛ u fɛ denw tɛ se ka k'i fɛ si tu n'es pas juste. den o don busan bɛ e bolo a ba kan i b'a ci don o don a ɲɛna a bɛ se ka k'i fɛ cogo di. a tɛ se. o ma exemple dɔ fɔ min y'a mamuso bugɔ cɛ a fa bɛ to k'a ba bugɔ don o don k'a bugɔ don dɔ la ka den fana i tɛ révolté. i ye ba bugɔ n y'i ba bugɔ. e mamuso don ko fa de b'i la a ko bɛɛ t'i muso bugɔ la de. bɛɛ b'i muso bugɔ la. i ye muso bugɔ den fana ye muso bugɔ. a banna. O kuma an bɛ k'a dabila. O de don. Et là ça fait mal. Ça fait mal. I b'a réaliser la. C'est ça. I b'a e ba bugɔlen i n'a dɔn ko i bɛ walita min kan ko c'est pas normal. C'est pas normal. C'est pas normal. Tanti ni muso nana muso cɛ sirilen kɛnɛ kan a ka d'an ye ka ɲininkali 3 tɛngu o la. Ɲininkali fɔlɔ barisa musoya jɛmukan de don. An b'a dɔn k'a fɔ musoya tɛ ko lankolon ye. Nka musoya ye muɲu ani degun caman ye. E yɛrɛ madame Jawara Bintu Kulubali ka hadamadenya kɔnɔ souvenir b'i la jɔnmaya kɛr'i la ka da min kan k'i tɛ dɔwɛrɛ ye muso kɔ wa i y'i jɔ kɛnɛ dɔ k'a fɔ cɛ an ka jɔ an ka dɔ mɛn sa ou bien i hakili b'o la k'a fɔ ségrégation dɔ kɛra an bɛ violence min fɔ la violence basée sur le genre ou la violence faite aux femmes et aux filles qu'elle soit politique qu'elle soit physique qu'elle soit psychologique i hakili bɛ ko dɔ la min kɛr'i la. Bon hakili bɛ ko dɔ la. O kɛra na n cɛla la parce que problème dɔ nana n ye n da don a la u y'a yira n na k'a fɔ ko olu ma tila kuma na ne da man ka don a la fɔlɔ o ye n ka musoya yɔrɔ de ye ni den kungo nana a y'a sɔrɔ n bɛ APDF la mais avec tout ça u y'a yira n na ko n ye muso ye ko ne ka n tɔ olu ka tila kuma la fɔlɔ ne ka sɔrɔ ka n da don a la. Problème min don ne dun bɛ se k'a gérer ne y'o f'u ye n ko ne bɛ tilen ka walitaw gérer kuma tɛ n yɛrɛ ta ma ko ne b'o gérer APDF la k'olu baara tɛ ko n ka n tɔ k'u m'a fɔ n da tɛ don a la mais n ka n tɔ olu ka tila fɔlɔ donc o y'a yira n na k'a fɔ cɛw ye cɛ ye ne ye muso de ye nka je viens toujours au deuxième rang i y'a ye. Donc, elle est une compétence bille. Donc, tu vois, c'est un manque à gagner. Il y a une temps de cas perdu. On a sorti de fois, on a besoin de se gagner. On a peut-être de là. Tu as mal placé là. Ali ni yɛrɛ denmuso kungo n ye n da don a la ko n ka n da bɔ a la fɔlɔ ko olu de b'a gérer mais yɔrɔ dɔ bɛ yen n m'u lamɛn o la dɛ j'ai agi parce que chaque fois des fois il faut forcer la main. Chaque fois on te montre que e ye muso de ye ni cɛw ma ban kuma na e da t'a la bon yɔrɔ dɔw la raisonnement min bɛ musow la kuma dɔw o tɛ cɛ la o. Et puis expérience. Aw b'a fɔ i da bɔ a la aw dun tɛ se k'a gérer ne sago la je vois que u bɛ kan ka taa bolo min fɛ ten tɛ donc j'ai été obligé ka surciter ka ko dɔ ɲɛnabɔ. Donc des fois il faut encaisser mais des fois il faut savoir dire non. C'est ça. Savoir dire non fana ka ɲi. I tɛ se k'a bɛn awɔ. C'est ça. O jaa digi dan ye dɛnɛ ye an ka ɲininkali filanan an b'a dɔn k'a fɔ depuis an émission in daminɛ musoya yɛrɛ bɛna 7 ans de sɔrɔ tabarakala le 22 avril bɛ k'an ka san 7 ye an bɛ émission na mais en 7 ans muso kelen dɔrɔn de ye nin jaabi différemment des autres mais a tɔ bɛɛ ka jaabi kɛra kelen ye ni an kan ka segin ka na diɲɛ kɔnɔ tanti Bintu bɛ segin ka na comme femme ou bien tu vas demander à être un homme ou un animal ou quelque chose d'autre. Parce qu'on est farafondé, nous encore à la réincarnation. Elle va faire qu'elle en tant que femme encore, ou bien elle va faire qu'elle en tant que femme. Pourquoi? Parce que ma jong n'a musoya la. Mina, nye furuke. Dama karina parce que nye muso ye cogoya dɔ la. N cɛ kɔni ye n bonya. N cɛ ye n karama. A ye furu ja don. Et puis tu as donné vie. A ye furu ja don. Il y a bange kɛ. C'est ça. Cɛ tɛ se ka bange kɛ dɛ. Donc pour dire que ni ne bɛna siɲɛ wɛrɛ n bɛ kɛ muso ye parce que hakili la j'ai un rôle important à jouer dans la société. Cɛ bɛ nin bɛɛ kɛ
ni muso t'u kɔrɔ a ta yen dɛ n'i y'a mɛn a bɛ fɔ du muso i ye muso de furu cɛ gana a tɛ fɔ i ka so donc ala yɛrɛ ye bonya min d'an kan ani danbe min d'an kan moi j'aimerais toujours jouer ce rôle là i b'a dɔn k'a fɔ en ce temps n ye muso dɔ n tɛna a tɔgɔ fɔ parce que i b'a dɔn ale ko ma ko jamais de la vie qu'elle veut jamais revenir en tant que femme a dɔn a ye marqué dɛ tanti muso dɔw sɛgɛnnen dɛ muso dɔw sɛgɛnnen don an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn ɲininkali sabanan ye min ye o ye i ka héritage hali ni an bɛ ala deli ala ka a ji mɛn sanfɛ ko n'i ma ban nali ma i tɛ ban taali ma anw bɛɛ ko la dame de fer la voix des sans voix la tata nationale i ko ko an ba sukɔ yɛrɛ tun b'a fɔ ala ka hinɛ a la ko bubu tanti Bintu ne ɲɛ tɛ kɛnɛ kan don min na ala k'o cɛ janya e b'a fɛ i ka dɔn cogo jumɛn i b'a fɛ i ka dɔn n'i ka boboya ye de wa i b'a fɛ ka dɔn n'i ka la voix des sans voix de wa la dame de fer i b'a fɛ i ka dɔn ni mun ye i b'a fɛ ka héritage jumɛn to bon ne bɛ fɛ ka héritage min to ko saya ti bu dɔn saya bɛ bu de dɔn a tɛ tɔgɔ dɔn mɔgɔninfin n'i sara i kɔ ye jɔn ye i denw n'i denw donna da la dɔrɔn i tɔgɔ duman bɛ fɔ mɔgɔ kɔ y'i den de kosɛbɛ ala ka den nɔgɔya wolomuso bɛɛ ye donc ne bɛ héritage min fɛ a ka fɔ Bintu kun bɛ ta a den dɔ kɛra a ye dɛ o kɔni ka di n ye k'a fɔ fɛn bɔra n na min sera ka n ladege min sera ka kɛ ɲɔgɔn ye o de ka di n ye kosɛbɛ alhamdulillah an b'i fo k'i wale ɲuman dɔ k'an kanubaw la bɛɛ lajɛlen fo maa ma sɔgɔlen don k'a radio mandi la n'o ye Joliba FM ye 105.0 Bamako n'a lamini 100.1 Segu n'a lamini 103.8 Sikaso n'a lamini foli belebele bɛ aw ye minnu fana b'an ta Joliba TV News kan b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn minnu fana b'an ta radio La Bonne Nouvelle kan barisa o b'a dɔn k'a fɔ Église catholique à radio tous les mardis à partir de 18h30 an bɛ bɔ radio La Bonne Nouvelle 96.6 Bamako n'a lamini an ka foli belebele bɛ an lamɛnbaa n'an kanuba bɛɛ lajɛlen Facebook fana sanfɛ ni waati in na an bɛ streaming na direct la YouTube fana kan maa maa bɛ k'an filɛ an ka réseaux sociaux kan a kɛra Twitter ye o LinkedIn o ou bien minnu bɛ k'an ta YouTube Facebook kan musoya bɛ sɛbɛn MUSKLOYA foli belebele bɛ aw ye k'a ɲini aw fɛ a ka jɛmukan ye aimé k'a partager ni témoignage bɛ mɔgɔ min fana bolo u k'a bila bɔlɔlɔsiraw kan ni ala sɔnna régie mɔgɔw u b'a lase ma foli belebele bɛ n ka régiw ye an b'a ɲini u fɛ u ka taa ni an ka témoignage ye halisa an bɛ an ka m'o de fɔ ko ne ye kuma lasela de mais jɛmukan in ka k'aw sago ye a bɛ kɛ n'an balima caman de ka dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima cɛlakaw an ka kamalenw ni saga ka bɔ Salimata Wedrago la n'o y'an ka réalisatrice ye en chef ye muso cɛ sigilen don dɛ k'a Wedrago an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ale de bɛ télé nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ radio kɛrɛfɛ juru o bɛ maa min bolo o ye Abubakar Traoré Granbe an b'ale fo k'a wale ɲuman dɔn ka Lamine Kulubali fo ale bɛ son lumière ka vraiment émission in réaliser Salimata kɛrɛfɛ Lamine cɛ sigilen don o la kosɛbɛ Musa Aidara an b'ale fana fo k'a wale ɲuman dɔn ne fa Mamadou Berté foli belebele bɛ a ye bataki fɛn o fɛn bɛ bɔ anw yɔrɔ ka se an ka auditrices n'an ka téléspectatrices ma o ye Mamadou Berté ka dɛmɛ ye an b'a fo k'a Berté Malemori maa min fana bɛ ka seereya ninnu labɛn k'u sigi sigi ɲɔgɔn kan ka ɲɛ o ye an bagi de Tembeli n'an bɛɛ k'a ma ko Babson foli belebele bɛ a ye ale an ka dɔgɔnɔkɛ ale de ye nin témoignage ninnu sigi an b'a ɲini régie mɔgɔw fɛ u ka taa n'an ka témoignage ye halisa an balimaw n'an limanaw ye min sɔrɔ ka fɔ madame Jawara Bintu Kulubali kan an ka jɛ an ka u lamɛn. Ne bɛ min fɔ ne b'a fɔ halisa madame Jawara ka dɔ fara ka cɛsiri kan parce que ale ye flambeau min ta a ma nɔgɔn a sera a kɔrɔ n'i y'a ye an bɛ APDF dalen don fo ka se nin san dama ma bi ça veut dire que baara min tora a sera a kɔrɔ a n'a baara ɲɔgɔnw donc a b'an ka kuma lamɛn an minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye a bɛ an ɲininka an fɛtaw la ni problème min posera a bɛ an ɲininka an fɛtaw la an b'a ɲini halisa a ka continuer fɛ donc hakili tɛ fɛn kɛ n'a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ dɔ bila a fɛ u ka taa o fana bɛɛ ye pour que jeune génération fana bele dun donc n b'o ɲini halisa a ka dɔ fara o kan a bɛ jeune génération dɛmɛ la k'u fana bele dun dɔnniyaw fana ka se ka u sen da ale sen nɔ la donc an b'a ka école kɔnɔ donc an b'a ɲini halisa majigi min b'a la disponibilité min b'a bolo ani bɛn ani mɔgɔw bɛ bɛn o min b'a bolo halisa a ka dɔ fara o kan
parce que n'i ko k'i ka jama mara i b'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan donc a bɛɛ b'an ka présidente la a y'a ta min na n'o ye Fatumata Sise ye a y'a sen n'a finnanɔ la donc Ala ka hinɛ o yɛrɛ la a n'a ka lamɛnsu bɛɛ lajɛlen. Musoya, mieux comprendre la femme. An ka musow faamuya sa. musoya ka musokɛ sirilen jamukan ye jamukan ye min bɛ kuma musow kan minnu kɛla kalaminɛw ka baarakɛtaw la a bɛ se k'a sɔrɔ Joliba FM ani Joliba TV kan sibiridonyaw fɛ sɔgɔmadafinɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila a ɲɛ 12 la muso bɛ aw ka yɔrɔ la denmisɛnnin don walima maakɔrɔ a kɛ sirilen don a ma lakodɔn aw bɛ fɛ a ka lakodɔn aw kana kɔnɔnin kɛ a y'an contacter an page Facebook kan ni o ye musoya ye MUSOYA walima Joliba TV walima Joliba FM sira fɛ musoya ni comprendre la femme an ka musow faamuya sa. An b'aw fo kɔ waleɲuman dɔ sɔgɔnɔ la ka jɛmukan mandi la Tanti Bintu i bɔra k'i baarakɛɲɔgɔnw lamɛn ani dɔgɔmuso n'o ye Madame Kone n'ale ye APDF fana baarakɛɲɔgɔn ye a kɔni ko halisa i kana falen i k'i cɛsiri i ka continuer i bɛ cogoya min na i ka dɔ fara o kan an balimaw fana bɛ Facebook kan foli bɛ ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maa wa Aïdara ale yɛrɛ ye muso cɛsirilenba ye a fana nana nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ko paix à l'âme de ma tante Fatumata Sise Jakite. Félicitations à Tanti Bintou pour son engagement sans faille aux côtés des femmes. Rose Dolo, Kabi Foki, Walimando, grande référence, notre aînée, Bintou Koulibaly. Ama Walagemkwa, salam alaikum. Félicitations à elle pour les sacrifices, mais il ne devait pas sur les femmes qui souffrent de couple avec leur mari et les femmes au foyer. Donc, qu'il ne devait pas avoir peut-être à bas fort pourquoi je suis en train de suivre? C'est parce que j'ai vu que je suis en train de voir la situation de nos jours, que Bibina, Tcheni Mousso Teka Ben du tout, comme étoile à nos mères, vivant dans la souffrance excessive. Nous voyons nos forces, nos sœurs, sans force ni voix. Amambi faut qu'il voit les numéros de Tchamanteni Donde, Oda Tamavu Kamale ni Sarah, he for she. Parce que Sarah Maya te ala et Mindima, Sarah Maya et Ijurudi. Donc, à quel tchèque a été de Guna? Mais qui muso doka degundon i manifignon doka degunye vraiment amambi faut qu'il wale nyuma ni mama be feka réagir je mukaina ambe bataki sera fana daile ni wati na 70 30 60 30 70 30 60 30 60 82 29 29 ni mama ni ba feka yiningali black anaka tengu anga bima welele na muso chesirele Madame Diawara Bintou Koulibaly wala mo ba feka témoigner doké en même temps ba ese ka ngejo sera fana labla ni mama ni ba feka welele ke Ubisoko 65 2 fois 50 2 fois 65 65 50 50. Donc Ubisaka ngejo sera fana welele ke ni watina ni ma fili 65 65 50 50 65 65 50 50 sinon bataki sera ou lui 70 30 60 30 année 60 82 29 29. Même à l'école on le plus 223 que Anyema plus 223 70 30 60 30. Tanti Bintou, ça va? Ça va. Tout va bien? Ouais. Qui a changé de? Eh, à fois la manée de la tesa. Et moi, on a fait mes filles qui sont boboy. O yele matola o vigala de ka furu ke katla. Si ça me moderne diplôme ça m'a bol. Anta o yele mali vigala ça de. Ne kon be ala de la alsa. Ala kan tuti. Alhamdulillah ala kana sitane na timfa. Amin amin. Ala ka nyeme nyokona. Ala ka nyeme nyokona. Ambetani anga témoignage alisa. Ibaraka nyokon fanaka la délicabe no. Au coffre, je pense que nous sommes une fana pour bedeguna fa kumana la survivante ale fana conseil dit ango témoigner flaulame anga sengana be mun fayi abi chubuni akatuti Madame Diawara kana falile ayrebi ajimuna bi atiseka falin tuguni ambe ala dili abi chubuni Madame Diawara katuti anga sinota are ya fo ayata Fatumata Sise Jakite la chubuni an fana ka se ka ta ala kadaka Madame Diawara bulla feni beri tay na ka fenna na barakoro la betadu ni kini yala mun jarani wi barak kono nana Madame Diawara bi mo lame dimsini ya tana no bi bara la billale o ere hakila jumeni ni hakila fo bara amba digidi kuy am bebe ka digidi on n'est pas avec on l'apprend aban wile soukli na bara damne je sais que ko na damna bi tuba ko di eni baw otela wa ayna binni la duna on te kaya awdi be kaya ayna vile apprendre et apprentissage qu'on a fait le rideau beta soro abi lame abi ka ideta halika haklam man ita ka Madame Diawara ka ku ka haklam man yorola o iya fota
ante se ka keta donc ça moi j'ai appris ça j'ai beaucoup apprécié ça en même quoi donc akato o hukumi kɔnɔna na o bɛ mɔgɔ so i yɛrɛ ye baara kɔnɔna na i ka degeden a b'a da yɛrɛ la a b'a sɔn a yɛrɛ ye donc n b'a o yɔrɔ ni foli d'a ma kosɛbɛ a ka to ten a kana fali bololafɛn fana ye bɛɛ ta ye o fitinin mana na yan madame Jawara yɛrɛ b'a bolo don a kun ka passe di ni fɛn t'i bolo a yɛrɛ b'a bolo don a kun k'a di victime bɛ cogo min an minnu y'a ka baarakɛdenw ye anw fana bɛ ten donc a kana fali o fɔnisiraya hukumu kɔnɔ a kana fali an bɛ se ka a ka dɔ fara a kan walasa an fana bɛ se k'a ta a nɔfɛ. Musoya, mieux comprendre la femme. Anga muso faamuya sa. Ne bɛ ladilikan mun fɔ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman Ala ka an ɲɛ mɛn a la k'a bolo mɛn a ka baara la an b'a ɲini halisa Ala ka fanga de d'a ma mun ye an musow ka cɛsiri a bɛ k'an dɛmɛ a la Ala ka kɛnɛya d'a ma Hasan Ala ka a to a ka dɔ fara a kan da a kana fɛn bɔ a la i b'o ɲini Masa Rahamani fɛ. Musoya, mieux comprendre la femme. Anga muso faamuya sa. Madame Jawara qui tɛ se ka changer yɛrɛ donc vraiment bɛɛ ko i k'i cɛsiri halisa nka ne bɛ kɔni bɛ min ɲini i fɛ parce que n fana bɛ i côtoyer kosɛbɛ i bɛ i tɛ sɛgɛn fɔ diɲɛ na quoi i t'a fɔ diɲɛ na ko n sɛgɛnna ne yɛrɛ b'a abuser ne bɛ se k'i wele événement dɔ la dɔgɔkun kɔnɔ don o don i kana i tɛ ayi fɔ est ce que i man k'i dege ayi fana na dɔɔni i k'i manager dɔɔni i ka sunɔgɔ dɔɔni i k'i lafiya dɔɔni fana. Bon, denmisɛnninw bɛ tilen k'a fɔ ko n ka n lafiya ko n ka to ka n da so problème ye min ye bon ne yɛrɛ de consciencieusement ni musow ye n wele ko ni problème b'u la kan hali ni n ko n bɛ n da n tɛ se i tɛ se parce que kuma dɔ ne bɛ n ka téléphone faga ko n bɛ n da n bɛ wuli kuma dɔ n bɛ 17-20 appels sɔrɔ i y'a ye o b'a sɔrɔ u ye n wele dɔw bɛ n wele siɲɛ 5-6 u tɛ sɛgɛn quoi donc pour moi c'est moi la solution donc ni ne ye n tigɛ u la consciencieusement o de kosɔn n tɛ se ka lafiya parce que tu veux tout faire et bien faire ni muso ni ne tɔgɔ dir'u ma ka na hali ne k'u ka taa assistante fɛ yen tant que ma kuma i fɛ u tɛ lafiya tant k'u ma taa don ne kan u tɛ lafiya sinon souvent n b'a fɔ a ye taa madame Jariso fɛ yen mais u mana taa yen u bɛ tila ka na a ye nin de fɔ dɛ a ye nin de fɔ bon tu vois bon ni n tora so ko n bɛ n lafiya fana mɔdenw ni denw tɛ n to yen au lieu que n ka lafiya n bɛ tɔɔrɔ n b'a dɔn n bɛ taa bureau de la ka n da pour que n ka lafiya i y'a ye bon repos fɛn ɲuman ka na ne ka par exemple an taara New York sisan fɛn n ka billet prolongé la n ye 1 semaine kɛ ka n lafiya alhamdulilayi ka n lafiya n'o tɛ yan nɔ wa a ka gɛlɛn tant que i bɛ Bamakɔ a ka gɛlɛn tant que i bɛ Mali yɛrɛ la a ka gɛlɛn hali ne bi ne ye APDF bila mɔgɔw tɛ ne to yen parce que n sigiɲɔgɔnw bɛɛ b'a dɔn ko ne bɛ nin baara in na problème mana wuli min na u bɛ taa n da la problème mana wuli min na u bɛ taa n da la donc rester à la maison pour moi c'est pas la solution parce que même à la maison n tɛna lafiya donc kuma dɔ n bɛ taa bureau la souvent je me repose là-bas o fana ka fisa n ka to so yen sinon depuis ne donna APDF la congé tɛ yen ne ma deli ka un mois association vie de don a ma nɔgɔn dɛ et surtout que centre d'hébergement bɛ anw bolo an bɛ taa ka musow to jɔn bolo 24 heures sur 24 16 jours sur 7 an bɛ taa k'u to jɔn bolo donc ne ka congé bɛ ni n taara mission na je me repose que quand je suis en mission parce que au moins ni bɛ hôtel la je me couche à heure min ka di n ye n bɛ wuli mɔgɔ tɛ tɔɔrɔ denmisɛnnin tɛ tɔɔrɔ je me repose bien n'o tɛ lafiya ka di n ye koyi lafiya ka di n ye mais condition de b'a to n t'a sɔrɔ yɛrɛ de quoi musow bolo et puis a ka kalan bolo i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a ka kalan musow bolo an bɔra 8 mars la an bɔra i yɛrɛ y'a fɔ aw tun taara New York CSW la avec madame la ministre an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka Mayiga k'a Kulubali an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ le flambeau a vraiment brillé aw ka délégation y'a seko kɛ yɛrɛ de an bɛ Aïssata Ibrahim fana fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ORTM journaliste min bɛ New York a ye jeniyɔrɔ fin an ka se ka ja ɲumanw ye CSW kɛra cogo jumɛn n'ale ye c'est la commission sur le statut de la femme san o san ni commission in bɛ sigi dɔgɔkun 2 ka se ka diɲɛ seleke naani muso ka état bɛ cogoya min na dans le monde k'a réviser k'a lajɛ avancé bɛ yɔrɔ min na défi bɛ yɔrɔ min na ka se ka siraw bila ɲɔgɔn kɔrɔ walisa muso fana bɛ kɛ hadamaden ye cogoya min na kami cɛ ye hadamaden ye cogoya min na bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ bon New York kɔni tiɲɛ na Mali délégation y'a seko kɛ
parce que ministre et puis avec comme il y a un organisé là peut-être là comme merci avec une forme do Mali anga ministre est vraiment présentation mike ayanga ko chama fo an sera ka bara min ke tanya law min gɛlɛya minnu banka muso halsa an b'a ɲini faman ninnu fɛ halsa u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min a ye kuma caman fo kan mais kɛrɛfɛ réunion fana kɛra awɔ ça de bien tout awɔ donc o la an ye bɛɛ n'i ka thématique don an gɛrɛla mɔgɔw la an ye ɲɛfɔliw kɛ an ye hakili falen-falenw kɛ donc recommandation caman kɛra ayiwa a kɔni dira faamaw ma bon an hakili la baara in kana kɛ baara fu ye parce que diɲɛ bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye wa bɛɛ n'i ka réalité don alhamdulillah donc an ye recommandation minnu kɛ non seulement a dira yan faamaw ma mais a dira yen nɔ fana faamaw bɛɛ ɲɛmɔgɔw ma donc on espère que sani rencontre wɛrɛ cɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ka dɔw améliorer en tout cas promesse kuma ɲumanw fɔra an ye kuma ɲumanw fɔra an ye et j'espère que a tɛna to kuma ma a na kɛ wale fana ye yarabi ala ka kɛ wale mɔgɔ minnu bɛ weleli la malheureusement weleli tɛ ne tɛ se ka ta ni téléphone kan 65 65 50 50 mais kulu yɛrɛ bɛ ɲini ka se sian ma émission tɔ man ca tuguni 65 65 50 50 ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka ɲininkali tɛngu ou bien ka u ka sereya bila ka na tanti madame Diawara sinon n'a ye weleli kɛ bataki siraw kan 70 30 60 30 ne tɛ se k'a ta o kan quoi donc vraiment n bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn témoignage kɔni bɛ yan mais a bɛɛ ye folikan de ye ko k'i fo ko halisa ko k'i cɛsiri dɔw b'a la k'ale kuma APDF ka malheureusement tɛ numéro in tɔgɔ dɔn a kɔni bɛ daba ni 55 ye ko a ma APDF a kun t'a dɔn ko APDF ye min olu yɛrɛ kun diminen don olu bolo ko an bɛ yan nɔ furu tiɲɛni de kama walima ka muso bila cɛw sanfɛ k'i ka kuma fɔlen vraiment o fisayara kosɛbɛ kosɛbɛ o tanti est-ce que e tun b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ ni ne da ma se min ma barisa waati tɔ ma ca bilen ne bɛ fɛ ka kuma min fɔ peut-être an k'a fɔ an ka faamaw fana ye parce que musow bɛ degun sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tribunaliw la justice an ka garde so le ministre Mahamadou Kadiogé an dun b'a fɔ kɔni parce que a bɛ ye jigitigi kumaw fɔ an ɲɛna dɛ n'o tɛ an ka musow mais halisa a k'a don réforme na dɛ a ka don réforme na jɔyɔrɔ la dɛ j'espère que magistrat concours min kɛra muso caman passera la dɔw passera alhamdulilahi parce que an b'a ye hali ni décision dira sisan a exécution ye problème ye par exemple n t'a dɔn n tɛ juriste ye mais ni décision dira sisan k'a fɔ pension alimentaire bɛ di den ma i b'a sɔrɔ généralement a tɛ di u t'a di koyi u dɔw yɛrɛ bɛ dugu bila kɛmɛ naani kɔsɔ kɛmɛ justice y'a di ka décision bɔ mais suivi de t'a la wa min de don wa ne kɔni t'a la suivi t'a la musow bɛ sɛgɛn ka ɲani foyi tɛ bɔ a la tubabu dugu bɛ min kɛ yan olu b'a tigɛ depuis salaire de la o de ka ɲi koyi il faut que justice k'o daminɛ depuis banque la a ka tigɛ mais an b'o dɔw kɛ o parce que kuma caman ni salaire don an bɛ taa directement i ka chef fɛ yen pour que chef ka se ka kɔfilɛ chef dɔw b'an faamu mais dɔw t'an faamu sariya yɛrɛ de kan ka kɛ loi yɛrɛ de kan ka kɛ an bɛ taa plaidoyer de kɛ an bɛ taa plaidoyer de kɛ auprès du responsable n'o tɛ décision bɛ k'an bolo mais a tɛ tigɛ an bɛ taa ni décision ye ka taa auprès du responsable dɔw b'an faamu u b'a tigi obligé a b'a di kalo o kalo dɔw yɛrɛ u b'a ci anw ma kalo o kalo an b'a d'a tigi ma. mais i tɛ audience demandé yan ani coalition même contre les VBG avec les leaders traditionnels aw tɛ audience demandé avec le ministre Kadiogé. donc ni min degun min bɛ yen nɔ an ka garde so ni audience demandé ça comme il a l'air très ouvert. ayiwa audience demandé. n'o tɛ o yɔrɔ justice problème yɔrɔ kɔni o ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ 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 parce que musow ma kalan musow tɛ fɛn dɔn i b'a sɔrɔ. hali anw minnu kalannen don kuma dɔw n'i tɛ sariya dɔn i ni min bɛ ɲɔgɔn na i tɛ sariya dɔn ni min bɛ ɲɔgɔn na o bolo ka girin e bɛ taa avocat ta ale bɛ taa garde so fɛn tɔgɔ bâtonnier ta. c'est-à-dire an b'a ye kuma dɔw musow ni kasi ni fɛn de bɛ bɔ kuma dɔw kuma yɛrɛ hali kuma o tɛ se ka tɛti d'u ma u ka kuma ko ka ca quoi ko ka ca vraiment moi je pense que gɛlɛya min b'anw kan bi musow ka côté la o justice ye parce que minnu ja mana farinya ka taa justice la n'a fɔra ko décision mana bɔ o exécution ye problème ye min bɔra ka témoignage kɛ sisan
cɛ banana den bɛɛ la cɛ banana den na justice ye fɛn kɛ k'a ka pension alimentaire sara a t'a sara wa a ye kalo kelen a nalen an tilala ka avocat y'a fɛngɛ tuguni a taara a ye kalo kelen fila k'a y'a jɔ tuguni muso n'a den bɛɛ ɲani na donc c'est moi je ne comprends pas quoi justice kɔni audience demandé mi deli il faut qu'u ka ay audience demandé ka taa ta sun yɛrɛ kɔrɔ donc gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ a la sira kan ka tɛmɛ sira min fɛ ni ala sɔnna ministre b'o ɲɛ yɛrɛ n'o tɛ musow sɛgɛnlen o sira fɛ i ni Gindo kumana non Dirisa Gindo kɛ an ka avocat défenseur le magistrat Dirisa Gindo donc bon il n'o fana bila contact la parce que ale cɛ sigilen don ale ye hiforché Dirisa Gindo min tun bɛ ministère la kɛ ale cɛ sigilen don kosɛbɛ donc ale bɛ se ka siraw d'a ma juge dɔw bɛ yen vraiment u b'an soutenir u b'an dɛmɛ n'an ka problème taara vraiment ils prennent ça à bras le corps mais décision de mana fana baara o exécution de baara ye karisa 20 000 francs di den ma par mois o 20 000 francs tɛ sɔrɔ 20 000 francs bɛ den balo bi wa u bɛ den bɔsi muso la san 2 san 3 donc non a ka to ale gidi tɛ respecté ni ko k'i bɛ den lajɛ a t'a di ala i t'o kɛ mɔgɔ la i b'o k'i den de la diɲɛ ma faamu hali kɔsa na dɔ den 3 ans cɛ y'a ta a ma fɔ et puis décision bɛ muso bolo k'a fɔ muso de bɛ den garder mais cɛ ye den fili ka taa fo burusi kɔnɔ hali muso san 4 bi a t'a den yɔrɔ dɔn à 3 ans o ye enlèvement ye o bɛ code pénal kɔnɔ décision b'a bolo k'a fɔ ko la maman doit garder l'enfant mais an ma se ka sogo ma se ka sɔrɔ a la o kuma an jigi bɛ ala kan an jigi b'an ka faamaw kan an jigi b'an ka ministre garde des sceaux Mahamadou Kadioge a ka wuli a ka justice réformer a ka kɛ justice impartiale a ka kɛ justice pro genre a ka kɛ justice pro famille an m'a fɔ an jo tɛ min na o ka d'a ma dɛ mais an jo bɛ min na an ka ni sariya ye min fɔ kɔni o ka bato kosɛbɛ kosɛbɛ an b'an kanubaa n'aw lamɛnbaa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni mun ye aw ka jɛmukan mandi ye n'o ye musoya ka muso cɛsirilen maa min tun b'an bolo kɔnɔ bi o ye an tata nationale la voix des sans voix an bɛɛ jigi la dame de fer Madame Diawara, la présidente nationale de l'APDF, l'Association pour le progrès et la défense des femmes, Bintou Koulibaly, Tata, Ambifo, Kibale Nyumando, Iniche, Ikanalila, Adjaranye Kosebe, Iniche Siri, Alisa Alaka Dosaraka. Amin Kenya, Alaka Usara. Amin. Alisa Alaka Ubulo Mela. Amin. Mwanifi, ko karsaye ni, mwade bikaye. Donc Alisa Alaka Sankorota Daou. Amin. Alaka ni sutra. Amin. Donc, ma foi, à samedi prochain. Bye bye. Au Benichi. Au revoir. Et bon week-end. Mieux comprendre la femme. Ah, nous sommes famille, ça.